Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaw fey. Demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fo ka taa kɔrɔbaya. Maakɔrɔw k'olu fana dege bolla bara la fo ni waati jan. O bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFP-KSI ale kɔnɔna na Segu Dar es Salaam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ, maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege, menuisier dege, plomberie, sanitaire, peinture bâtiment, menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ, sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ, i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Seukaw fɛ yen. U ma dan o ma min ye machiniste ye, agricole, carrelage ka taa se staff ni décoration ma, ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ. Bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan. Musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ, sabula npogotigi caman bɛ yen u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min. N'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma, a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar es Salaam, yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ, tɔn artisanal ale la, Medine sugu kɛrɛfɛla la, walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96. Segu Dar es Salaam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye, CFP-KSI ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, Doctorate Jango Nyese, bien tout le monde la koi, fieu, fois qu'à sort, il y a bana nyini ka don la kari, mais ga sababu ga sika dangarike, adamade ke nyina mayala, ou kele ke po mo fare kolola. Wa oera tinye fieu, fois qu'à sort, il y a la coalition nyuma segere. Afle au koro, École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore. On veut pas m'avoir Kalabankoua. Femme santé bara mayesa, nimbela de bike, École de santé na Bolofara Chama la. École de santé Kalajata, on a flequé en bolo jigiye. Formation de qualité, doctorat siraka. Mimi se galo ka fo, au ka démission ga futna yelenye, au pela de lebi kala, ni lakol so daga bana nuna. Ou ga Bolofara de flani. Cycle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, katafara matronica. Nimpela de l'Edesledo, École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aywa, la collection, ani la collection, aya sefa jona, aka la collection inzegere, yoni jemaka chaya. Utogole de clan on ver Kalabangura ya, hôtel Wasulu Kofe de Choi, Waligele Negatiru Bamba, 76, 45, 85, 40. Non média 20 80 22 20. Kalan kalan ye sini. Complexe scolaire le printemps Nyamakoro Kuranina ale dayɛlɛla nin waati na. Denmisɛnnin k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen. O ye u ka crèche ye. Maternelle ale kɔnɔna na petite section, moyenne section ani grande section o bɛ fo ka se den san 2 ma. O bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ n'o ye premier cycle ye. Ɲina o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na. Min ye kanko ta fanfɛla la, français kalan bɛ k'a kɔnɔ, anglais kalan ale ni arabu kalan. Min ye complexe scolaire le printemps ye, a dayɛlɛlen don Ɲamakɔrɔ Kurani na Sugu ale masurunan na. Denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ, maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye, i kɛra denmisɛnnin ye o, i kɛra maakɔrɔ ye o, k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma, kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la, yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ ka se ka a dɔn lakari. O la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la, min ye complexe scolaire le printemps ye. Denmisɛnnin cinin olu bɛ taa ye cogo min, mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye. Complexe scolaire le printemps Ɲamakɔrɔ Kurani na Sugu kɛrɛfɛla la, n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ
76 74 88 82 walima 76 33 84 72. Complexe scolaire Le Printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la. Ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo. École fana no o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année na sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo. Denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9,000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye no o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9,000 ye. École franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondon ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88. École kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. Nere nga kalanke. Mais amlo ko tu connais ça. Ay ambeta EduX là. EduX. Oui, EduX il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô. EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doutri, ni war dafara est passé Dakar. Kasira dinamo. Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum wara tade o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi kan numéro flani wari ci
wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an filɛbaw ani an lamɛnbaa cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma su ye alamisa n'o o ye novembre kalo tile 7 ye Laurent Jakite an b'a fo ka Ablaye Jabate fo polisi la min ye glace ye Bakari Sangare k'ale fana fo an tɛ ɲinɛ Kalifa Seku Tarawele kɔ Mamadu Sumunu min ye Mamadu Nama Keyita ye ka taa se Tunkara ma Maraka Samake ani Bajaji Aydara ale y'an yɛrɛ ka Zavia Almami an b'a fana fo sabanan an tɛ ɲinɛ Kone kɔ ka Binem Dolo fo Kanadakaw fɛ yen min ye tonton Arawulu Tarawele Faustin Sila Ali Badara Kone IC de justice do Mustafa Jawara Jaws création k'ale fana fo ka waleɲuman dɔn Arigo Saki an tɛ ɲinɛ a kɔ ka min ye Sofa Ibrahim fo Moribo Gindo an ka foli bɛ s'a ma Musa Kan k'ale fana fo min ye Sadio Kulubali ye ka bɔ Timini an b'a fana fo Kalifa Nama ale furumuso n'o ye Kayatu Kulubali ye ka foli ta ka ɲɛsin a ma an tɛ ɲinɛ Fanta Dumbuya kɔ ale ye école karamɔgɔ ye Kayi Kaso Ajibari an b'a fɔ imabu kɔnɔna na min ye Nun Dumbuya n'a ka denbaya ye Montréalkaw fɛ yen Yusuf Tunkara k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn maa minnu bɛ yen sa n'o olu bɛ Segukaw fɛ yen ka Segu bɛɛ lajɛlen fo Yaya Fofana a n'a ka denbaya an tɛ ɲinɛ ale kɔ Azmir Keita k'ale fana fo Madu Damele Segu Maru k'an ka foli bɛ s'a ma min ye Jaba Sidibe n'ale bɛ Salilakaw ka sigi la k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Seydou Sangare dugutigi n'o ye coordinateur ye ka dugutigiw ka coordinateur ye Bamako k'a fana fo Bakari Kulubali an ka cɛkɔrɔba don ale bɛ Koro barrage Kucala ani Sikaso ni ɲɔgɔn cɛ ka ani su nin dɔgɔkun in na école ta ale de kɛra kuma fanba ye kalan kɔni taara Mali yɔrɔ caman hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛyaw yera yɔrɔ dɔw ta la kosɛbɛ nka min ye jamana fan caman ye kalan ta sera ka kɛ Ala barika la denmisɛnninw kɔni kalo kelen bilalen kɔfɛ sa n'o o ye octobre ye novembre kalo tile 4 ntɛnɛn tɛmɛnen kalanw sera ka taa yɔrɔ caman na denmisɛnw sera ka taa kalanyɔrɔ la hali n'o y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw ta kɛra degun na maa minnu tun bɛ ni sanji kɔni de y'olu ka sow bin walima ni sanji ko ye gɛlɛya lase olu ma olu minnu tun bɛ kalansow kɔnɔna na nin waati in na Keba Jalo olu caman fana ye sigiyɔrɔ wɛrɛw sɔrɔ min tɛ kalansow ye nin waati in na sa an b'a yira sa k'a fɔ ko jɛkulu marafatigi dɔw kɔni ye kalanko a bali duurukaw fɛ yen duuru min ye kalanko ye kalan kɔni tali gɛlɛyara ye kosɛbɛ novembre kalo tile 5 sa a yera k'a fɔ yen kɔni bamanciwale kɛbaw kɔni taara ka taa don denmisɛnninw la ye min ye sigida maaw ye ani écoлекɛw kɔni u y'a yira k'a fɔ ko ye kalanso datugu duuru denmisɛnninw kɔni olu dɔw segira ka t'u ka so école karamɔgɔ minnu bɛ sa olu kɔni nana yɔrɔ wɛrɛw la yaasa ka se ka u lasago nka ale duuru kelen kɔnɔna na bi bamanciwale n'u ka walekɛbaa minnu tun ye nin waleya in kɛ a yera k'a fɔ armée ale ye wulikajɔ kɛ k'a caman bɔ baara la wulikajɔ minnu senfɛ Kalabankɔrɔkaw olu ka commune mairie conseil des ministres y'a yira sa k'a fɔ ko olu ka baara ko jɔra ministre d'État ministre porte-parole du gouvernement ni o ye général de division Ablaye Mayiga ye a ko ko laɲini dɔw kɛr'u fɛ min ye majɛw ye olu yera baara la mairie baara kan ka kɛ cogo min na ko a ma taa o sira fɛ Keba nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fana CNT ale fana ye wulikajɔ kɛ sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko code pénal ani code de procédure pénale sɛbɛn in sigira sen kan Keba an bɛ min fɔ mɔgɔw ye maa caman bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ka sɛbɛn in kunbɛn nka gɛrɛntɛ dɔw b'a kɔnɔ gɛrɛntɛ caman b'a kɔnɔ i b'a dɔn fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ yan n'i ye maa fa neni k'a ba neni i y'a neni o tun tɛ sɛbɛn na o donna a la dɛ wa o ka jugu sisan dɛ o ye san 5 kaso de ye
tiɲɛ don a fɔra ko n'i taara procureur fɛ yen k'u kelen tɛ se k'i minɛ ka bila manda la nka o tɛ pulu ninnu ye dɛ ha aw dun caman bɛ taa pulu de la e k'u ɲɛna ko pulu ninnu tɛ dɛ keba sɛbɛn ɲini k'a kalan dɛ sɛbɛn a ɲini k'a kalan n'i y'a kalan k'a lafaamuya i b'a ko faamuya komi a ma bila sen kan fɔlɔ parce que baara dɔw bɛ yen olu kan ka kɛ a kan hali bi n'olu kɛra sa a na se ka kɛ sɛbɛn ye dɔgɔkun in kɔnɔna na fana an y'a ye k'a fɔ AES wulikajɔ barika bonyanen don min ye wolomasiri tabaw ye olu kɔni ye sɛbɛn sɔrɔ nin waati in na a n'a lawaleyali sɛbɛn yaasa u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Mali Burkina Niger ka se ka wulikajɔw boloda dɔgɔkun in kɔnɔna na fana min ye baara wɛrɛw ye olu bɛ tali kɛ min ye jamana yɛrɛ basigili la dunkojugu ni yuruguyurugu kɛlɛli o tile ale ye sɛbɛn belebele bɔ sɛbɛn min kɔnɔna na jamana kɔnɔna na wari minnu ŋanamu na olu caman sɛbɛn fasirilen don a kɔnɔ nɔminɛli minnu bɛ senna ani minnu kan ka boloda don nataw ha keba don nataw dugu bɛna chauffer dɛ ni kɛlen don ka taa juru ta gouvernement na k'u ɲinɛ nin kɔ o ma ɲinɛ dɛ sɛbɛn caman bɛ yen u y'u yuguyugu dɛ papier caman bɔra tiroiru kɔnɔ dɛ san laban in ala k'a nɔgɔya an ye parce que ni se kɛra waritigiw ma jamana tɔw bɛ compliqué de a bɛ gɛrɛntɛ sinon min bɛ senna ça va chauffer parce que musakaw bɛ yen wariw bɛ yen tɛgɛ sera fɛn dɔw ma transition ko t'a la ko i keba i bɛ taa ɲɛfɔ de transition kɔrɔ tɛ ko impunité ko min ka di n b'o kɛ o tɛ dɛ ayi transition kɔrɔ t'o ye dɛ an b'an ka imamu fo Udu Kone o conseil islamique yɛrɛ fana kɔnɔna na cɛbɔw bɛ yen dɛ keba an yɛrɛ burankɛ b'a la n'o ye Alpha Wangara ye ka bɔ Tombouctou Segu Sufi Bilali b'a la an bɛ Sada Ture ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo yan min ye Usmane Sherif Madana Haidara ale yɛrɛ fana ye cɛbɔ ye ka taa se Sheikh Sufi Bilal o fana bɛ a la keba an y'a mɛn ko duurunan wɛrɛ fana b'a ko la tuguni ayiwa an ka dugawu kɛ nin kalo in tile 9 tɛ sibiri ni kari CICB kɔnɔna na an bɛ Udu Kone fo an ka misiri kɔnɔna na min ye a ka danga ye Al Umran Ture k'ale fana fo ka Ibrahim Koro Makan fo min ye Mohamed Sangare an ka service n'o ye Mahmoud Sangare k'ale fana fo Sanfili Solo an tɛ ɲinɛ a kɔ Brahma Traoré ale y'an ka cɛkɔrɔba ye k'a fo Mohamed Kulubali ale ye technicien ye Seydou Gundo o kɔni ye misiri gardien ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Bɛnkɛ Kulubali Usman Gindo n'o o ye an ka misiri welela ye an tɛ ɲinɛ ale fana kɔ Amiru Gindo an b'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Demba Sise o ye cɛkɔrɔba ye o b'an ka misiri kɔnɔna na ye ka Yaya Danbele k'ale fana fo nin waati in na an tɛ ɲinɛ Mamadu Babadugu de kɔ Nuru Kulubali ani Nuru tɔgɔ filaw bɛɛ lajɛlen Baba Numanzana B k'ale fo surtout Sulu Yatasa ye ka bɔ Korianze Ilias Guro an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Douanza député keba Ilias a bɛ baaraba dɔ la dɛ a bɛ baaraba de la jigisigi baara ka denmisɛnninw dɛmɛ u bɛ se ka taa kalan na cogo min na Douanza n'a lamini na ka kayew san ka bigiw san ka minɛnw san fi sabililayi se tɛ minnu ye denmisɛnninw bɛ se ka kalan kɛ cogo min na ka ɲɛ Douanza député an b'a fo Jawara Sotraka kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ a kɔ ka Falen Kulubali fo Tɛnɛ Musa Bagayogo Monsieur le ministre le génie Thierno Oumar Assi Diallo k'an b'a fana fo a n'a ka denbaya Siriman Bacili monsieur le maire k'a fana fo min ye Sori Kɛmɛso an tɛ ɲinɛ a kɔ Bayiba mairie du district kɔnɔna na monsieur le ministre Daoudu k'an b'a fana fo Jaba Siribe ka foli ta ka ɲɛsin a ma sifinw ka tɔn min bɛ Sangaw fɛ yen k'o ye bureau kura sɔrɔ han keba maa kura sigira kunna san 3 ale na o baara kɛ a ka bureau maa 25 de bɛ a kɔnɔna na n'an bɔra yen san bɛ Maraka Samake fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka délégué fo Boubacar Monzon Traoré Sala Babi min ye Yeli Sissogo ye an tɛ ɲinɛ Moribo Tunkara kɔ Burama Sire Kulubali Kara ka se ka Burama Sissogo fo le guide min ye Tiani ye Clérou Tiani Chine Basurubala Segukaw fɛ an bɛ ale fana fo Wolomasiri tabaw olu ka ɲɛmaaba n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye jɛkulu min kun sigilen don keba ko sa ka charte kura sigi an ka sen kan fala ye ko charte baarakɛlaw k'u ka continuer ko fo novembre kalo tile 30 han
bɛn sɛbɛn ɲinini min dil'u ma k'a larawulili baaraw ko a ka to senna hali bi nin tɛ kalo 2 faralen a ka sama kɛ kalo 4 ye ayiwa o ni sɛbɛn ka bɔ zen min ma an wasa dɛ imam Banjugu Traoré ko ale bilara san 2 kaso la datugulen min kun minɛna sabula ale tun ye kuma dɔw fɔ kuma minnu ni cybercriminalité maaw tun y'a minɛ ko ale kɔni bilara san 2 kaso la Alu Badara nana k'a se magistrat dɔ an b'a fo an tɛ ɲinɛ fiyewu min ye Alu Nanpe kɔ Jacqueline Konare k'ale fana fo Dumbuya filaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Falaye k'a k'aw ka pisiw labɛn dɛ k'a ka taa aw ka pisiw kɛ aw ka nina don aw ka pisiw la dɛ ni nina t'i bolo wuli k'i jɔ dɛ Falaye min dusukasi bɛ ne na i b'o dɔn wa nin ko in bɛɛ la société dɔw kɛlen don ka wuli ka jɔba kɛ ka musaka bɔ baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min nka Malitel y'an fa dɛ i b'a dɔn ko Malitel ye fɛn min di ko nina a tɛ ka marcher a Malitel tile kelen ma deli ka wuli ka jɔ kɛ ka wasa ka se kundama min b'a to baara bɛ se ka kɛ ka mɔgɔw nafa Malitel la a ma deli ka kɛ fibre optique ko kɛra yan Malitel y'i sulu sa la Orange Money ko ninnu ni pani ko ninnu e ma ye yan u ka foyi man girin foyi hali ka mɔgɔw wele k'a sɔrɔ Malitel a tɛ yen dusukasi min ka n'an fa an kɔni bɛ dugawu de kɛ sisan sa min ye 56% min sɔrɔla jamana fɛ DCA min bɛ na u ka maa ɲɛnɛma ɲini min bɛ Mali ka hakɛw dafa parce que i b'a dɔn min bɛ yen c'est à dire mɔgɔw b'u jigi da Malitel min kan k'o ye Mali ta ye dɛ o de bɛ c'est à dire Falaye a bɛ kɛ i ko mɔnɛ k'i fa quoi n'i bɛ Malitel baara la dusukasi bɛ kɛ k'a k'i faga de ko ka baara kɛ yaasa an ka se ka weleli kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ an ka fɛn ma la jaw yɛrɛ tɛ marcher fibre optique kɛra yan fana u sinaw bɛɛ y'u dan fɛn o fɛn mana sigi sen kan olu tɛ wari bɔ ka don a la olu bɛ fɛ baarakɛlaw k'u débrouiller u yɛrɛ ye fɛn min ye wari bɔ de i bɛ wari de bɔ ka don a la ka baara ka se ka kɛ ka ɲɛ baarakɛlaw ka wasa nka olu tɛ sɔn o ma ayiwa gouvernement kɔni komi aw kɛra niyɔrɔbatigi ye a ko la a y'a ko sɛgɛsɛgɛ u bolo baara bɛ kɛ cogo min na a k'a kɔlɔsi yaasa mɔgɔw ka wasa sinon mɔgɔw kumunen don Malitel kɔrɔ dɛ mɔgɔw kumunen don u kɔrɔ yɛrɛ de a baarakɛlaw bɛ ɲini ka na sa ni dusukasi ye e m'a ye a baarakɛla ɲɛnama bɛɛ bɛ ka bɔ ka taga mɔgɔw fɛ yan mais baara bɛ se ka kɛ cogo di Falaye ko musaka tɛ bɔ aw dun bɛ wari de sɔrɔ a la a tɛ kɛ fu ko an ka bɔlɔntɔnaw kan ka taa Maputokaw fɛ yen maliyɛn minnu bɛ yen olu ko yen ba sigilen tɛ dɛ k'olu kɔni tɛ bɔ ni olu dɔgɔkun 3 olu yɛrɛ tɛ ka kɛnɛmana yɛrɛ kuma tɛ ko ni Aigle nana ko ka t'o supporter Afrique du Sud fana y'a ka frontière datugu ani Mozambique ni ɲɔgɔn cɛ bɔlɔntɔ in kan ka kɛ yɔrɔ min yɛrɛ la n'o y'u ka faaba ye Maputo Falaye yen carré kɔnɔnaw la policiers ni gardiens ni gazifili de bɛ yen su ani tile ayiwa komi juma nata kunɲɔgɔn don sini kunɲɔgɔn tɛ an tɛ dugawu kɛ yan'o cɛ basigi ni lafiya ka na bɔlɔntɔ in ka se ka kɛ nɔn tɛ maliyɛn minnu bɛ yen olu ko k'olu ɲɛ tɛ a cogoya la dɛ Afrique du Sud bɛ taa ka frontière datugu ani mɔgɔ min cɛ kɔni o tɛ ko denni ye dɛ donc ko an k'o fɔ an ka ɲɛmaaw ye an ka mɔgɔw bɛ ka taa bɔlɔntan min na yen n'o kan ka kɛ nin novembre kalo tile 15 k'a ko ma nɔgɔn dɛ maliyɛn minnu bɛ yen olu ka kuma don nka o k'aw fɛ yen fɛɛrɛ dɔ sigilen don sen kan yaasa ka se ka mɔgɔw dɛmɛ USAID ale y'i bolo fa k'a to Tanti Mariam an b'a fɔ an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka nɔgɔya k'a ye nin waati in na a bɛ fari jagabɔ la min ye tonton Ci Jakite ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ Kamate kɔ Mokhtar Dunɲɔ Peru Bakari Kante Maser Sumi ka taa se Ras Kebe ma min ye Doni Brasco ye k'a fana fo Baba Mayiga Prince FR3 ka Bubula fana fo Mas ni Jangina an tɛ ɲinɛ olu kɔ min ye Kunandi Jara ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Amdalayi Isa k'a fo Mulai Idris an ka foli bɛ s'a ma MPJ Jara ka taa se Isa Kaba ma Fanta Tomota Amadu Lasana Kunare min ye Yusu Karabati ye ale ni Moribo Sanogo an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo renouveau kɔnɔna na min ye musow ka bana in ye sa e ko fura dɔ ma sɔrɔ a la wa vaccination ko kɔni k'o daminɛna a bɛ f'o ma ko col de l'utérus ko npogotigimisɛnw k'olu ka taa ko boloci k'o ka saga ɲɛ suma Falaye APDP y'an wele bi janw ti sariya la koyi ayi ko ten ko mɔgɔ kɔni bɛ bɔlɔlɔ sira kan n'i bɛ kunnafoni di yan
ayi sariya foyi tɛ min bɛ anw kan han kunnafonidilaw n'o ye journaliste ye sariya min bɛ yen n'olu bɛ se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ u y'o ɲɛfɔ u ko sa anw kɔni bolo bɛ maga mɔgɔ foto la an bolo bɛ se mɔgɔ ka ja ma n'an ma yamaruya ɲini a tigi fɛ n'an y'a kɛ ni ko bɔra a la ko an ni Kulubali de bɛ taa ɲɔgɔn ye dɛ Falaye kɛnɛ ka u ko fɔlɔ Mali jamana kɔnɔ faneni baneni o kun tɛ sariyaw la nka bi a kɛra san 5 kaso ye dɛ wa ja ka mɔgɔ ka kumakan ta a ka WhatsApp la k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma walima i ka kɛ groupe WhatsApp dɔ administrateur i bɛ mɔgɔw fa n'u ba neni ni cɛ o cɛ bolo dara k'a tigi ye san 5 kaso sɔrɔ dɛ Falaye dun de ka ca bi dɛ mɔgɔ minnu kɛlen don k'u baara bɛɛ bila ko nin ko ninnu ma ko k'a f'u ye ko sisan ko fɛɛrɛw ni jabaliw sɔrɔla Falaye i bɔyɔrɔ i taayɔrɔ sim minnu filɛ nin sa n'o ye ninaw ye ni mɔgɔ bɛ yen na i m'a ta n'i ye Malien i bɛ diɲɛ fan o fan i ka téléphone bɛ tigɛ tant que i kɔni ma n'i ka nina don a la a bɛ tigɛ ani biométrie bɛɛ ye kelen on se le même nom o de ngo de y'a gɛlɛya yɔrɔ ye a bɛ maaw bolo a tɛ maaw bolo olu ye waati min fana fɔ o ka surun kojugu APDP mɔgɔw ko kunnafonidilaw k'u bɛɛ kan ka t'u tɔgɔ sɛbɛn olu fɛ yen Falaye hali i tɔgɔla page min b'i bolo WhatsApp kan i tɔgɔla page min b'i bolo Facebook kan i ka TikTok i bɛ taa bɛɛ de kofɔ olu fɛ n'i m'a kofɔ u bɛna wuli ka jɔ min kɛ n'u bɔr'i kan i bɛ sɛgɛn dɛ a wari dɔgɔmanda ye 10 millions ye anw kɔni u y'anw wele k'a ɲɛfɔ an ɲɛna sɔgɔmada in na an k'an y'a mɛn nin d'anw di to an juguw ma sa wa ni magara mɔgɔ ka photo la n'a ko a ma jɛna n'a taara ninnu fɛ yen Falaye ngolu bɛ papier de k'a la k'i bila ka taa Kulubali fɛ yen cybercriminalité de y'olu ka tribunal ye o tribunal 2 tɛ APDP bolo ja hali caméra n'i b'a sigi baarakɛyɔrɔ la i b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna bɔ nin y'an ka caméra de surveillance ye pour que i kana u ja ta u yɛrɛ ɲina ma ni min ko ayi k'a tɛ jɛn n'a ye soit i b'a bɔ baara la ou bien a bɛ sigi yɔrɔ min na caméra kana yɛlɛ yen kan Falaye an b'an kun fɛ dɛ wa APDP ɲinan san fo ka taa se san wɛrɛ février kalo ou bien mars kalo ma u bɛna na tɔgɔ sɛbɛn mɔgɔw kan ka t'u yɛrɛ kofɔ u fɛ yen n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma an bɛ segin nin ko in kan sabula u ka secrétaire général n'o ye Aruna Keyita ye ale fana ye magistrat de ye a donna ko in ɲɛɲɛ n'a fin ngo Falaye i bɛ mɔgɔ dɔn ko page b'a bolo ko blogueur do olu tun bɛ yen u ka tɔn tun bɛ yen teletigiw u tun bɛ yen u ka tɔn tun bɛ yen arajotigiw u tun bɛ yen u ka tɔn tun bɛ yen videomaniw u tun bɛ yen u ka tɔn tun bɛ yen maa minnu dɔnnen don kosɛbɛ n'u bɛ video caman kɛ ni web télé belebelebaw u y'a bɛɛ wele u b'a fɛ ka baara kɛ cogo min u bɛ fɛ ka ko minnu kɛ balana t'a la foyi t'a la an ka taa an yɛrɛ kofɔ kangarida ka fisa wuli ka bɔ n tɔn kan ye donc kumaba minnu fɔra ye an na tila ka ɲɛfɔli kɛ o la parce que bi waati tɛna n'an labɔ an ka maa welele a sera kɛnɛ kan ka ban sɔɔni sisan an bɛna ne ladon ko Kayi fana ko sogo sɔngɔ gɛlɛyalen don dɛ Falaye Kayi ko misi sogo tɛ se ka san bi dɛ misi sogo sɔngɔ gɛlɛyalen ba don Kayikaw fɛ yen Kayikaw yɛrɛ ye nkamu d'a ko la ko a ka lajɛ a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min ye foli ko ta nasira fɛ sa an bɛ école kalajata maaw fo docteur Salim n'a ka maaw ka Aba fo Titani kɔnɔna na min ye rotisserie banaba maaw ye Danbɛlɛ n'a ka maaw k'olu fana fo pressing dag an tɛ ɲinɛ olu kɔ Jɛka optique maaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ACI la vieille marmite n'o ye an kɔrɔmusoba ka yɔrɔ ye an b'a fana fo fana bɛ dumuni dumanw tobi Mali fura n'o ye Omo ye Kasum Dumbuya n'a ka baarakɛlaw honorable Kuse Tere an tɛ ɲinɛ a kɔ ka sama mɔnɛ sama transfert Dawuda Kulubali n'a ka maaw k'olu fo ko ne k'ale fo min ye Malik Basum k'a fo Segukaw fɛ yen hakili la k'a fɔ e ka 30 setɔ don dɛ parce que ɲɛ b'a la 25 de bɛ ne fɛ yan ou bien 26 Falaye jamanakuntigi a ye école minɛnw caman baden bila ka taa Mali bolofaraw caman fana na sini an bɛna n'an da don o la o baara bɛ ka kɛ cogo min parce que maa caman bɛ u y'a sɔrɔ u kun t'a dɔn ko Asimi y'a bila ka taa
parce que tɛgɛrɛ ma fɔ a kunna quoi bon mɔgɔw y'a sɔrɔ a dɔw yɛrɛ la yɛrɛ a ma fɔ dɔw yɛrɛ na ko président y'a bila ka taa bon comme u y'a sɔrɔ u ye ɲininkaliw ni fɛnw kɛ ɲɛfɔli kɛr'u ɲɛna na ko jamanakuntigi ko k'a kɛ sutura kɔnɔna na donc an bɛ président fo kuma tɛ école ta in gɛlɛyara kosɛbɛ bangebaa caman bɛ mɔgɔ caman bɛ degun na fɛn in kɛra mɔgɔ caman ma sutura ye donc a diyara u ye cogo min na n'Ala sɔnn'a ma an na dɔ fɔ la Adama Super Adama Kulubali min ye kana ɲinɛ n yɛrɛ kɔ jiko in na hɔn fala ye kelen tɛ n yɛrɛ b'a la fala an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka Adama Super ale ladon Yirimajɔ ATT bugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9,000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9,000 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondenw ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ ATT bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa o denw tɔgɔ sɛbɛn sabula tɔgɔsɛbɛn sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba o kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baruw restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ye dalama ye anw ye layidu di aw ma nin ye a dɔgɔkun kelen ye min ye chauffeur minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu ka syndicat national n'o ye conducteur routier libre du Mali ye Sina CCRLM ni bɛɛ lajɛlen b'a tɔgɔ dɔn ko Bɛnkadi la olu ka ɲɛmaa bɛ an bolo ya bi su in na a bɛ fɔ maa min ma ko Adama Kulubali nka n'i m'a fɔ Super a t'i ye Adama i ni su i nana ka na an ka wele jaabi su in na a diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛna baro kɛ bi aw ka tɔn kan degun mun yɛrɛ bɛ Mali chauffeur ka routiers ka baara kɛcogo a n'aw ka laɲinibaw ye mun ye yaasa an ka se k'o dɔn dɔ ko ko n ɲininka k'e yɛrɛ sa de ya
ko parce k'i ka ko ka gɛlɛ i taara se a bɛɛ ayiwa e kulubali mais super nana cogo di e tun bɛ te super de min wa ou bien galabu kɛnɛya ouais c'est vrai ouais donc e kun ye wana ye caman na a tulo b'an na i t'i ye tiɲɛ don fɛnɛ ayiwa an b'a fɔ sa n ko i bisimila Sinan CRL nana cogo di an ka jamana kɔnɔ kun jumɛn y'a to a ye tɔn in sigi ok an bɛ foli kɛ fɔlɔ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa an b'an ka généraliw fo fo ka taa se an ka premier ministre ma an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka anw yɛrɛ ka ɲɛmaaba an b'a fɔ ten n'o ye an ka ministre ye Madina Sisoko ko a ka foli bi yan Mali chauffeur bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ tila ka DG fo DG des transports n'o ye Mamadou So ye ko an bi a fana fo ka tila ka conseil malien des transports routiers ɲɛmɔgɔ fo n'o ye Bani Isu ye sabula an mana foli kɛ cogo cogo ni anw ma olu fo an ka foli a ma dafa sabula bɛɛ n'i ka faama don ayiwa olu y'an ka faama ye ko foli kɛrɛnkɛrɛnlen belebeleba bɛ u bɛɛ lajɛlen ye Mali chauffeur bɛɛ tɔgɔ la voilà i ye ɲininkali mun kɛ ko tɔn in yɛrɛ nana cogo di voilà tɔn in hakilina a ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ ni ka na tɔn in hakilina chauffeur yɛrɛ de ye tɔn in hakilina ta u yɛrɛ ye voilà ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye ni ka to ka réunion kɛ dekun mun bɛ an kan kɔlɔlɔ mun bɛ an kan an bɛ bɔ nin kɔnɔ cogo di an bɛ bɔ nin damajigi kɔnɔ cogo di sabula gɛlɛyaw bɛ Mali chauffeuria kɔnɔ depuis an yɛrɛ dɔw ma bange ka d'a kan an caman faw ye chauffeur ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ wolofa ye chauffeur de ye mais alhamdulillah bi a tɛ mobili bolila a sigilen don voilà an bɛ caman dɔn a ko kɔnɔ depuis olu ka waati olu bɛ gɛlɛya dɔw fɔ ko kun bɛ yen ka na anw yɛrɛ balikuya ka na an don a la halisa o gɛlɛya kelenw bɛ yen bon an yɛrɛ y'a ye gɛlɛya mun bɛ an kan jɔn de bɛna se ka gɛlɛya nin bɔ an kan ni anw yɛrɛ tɛ an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ni ka tɔn sigi an ka se ka an yɛrɛ lafasa sabula i mana fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ ka kɛ i ɲɛminɛbaga ye k'o ka kɛ i ka kuma kɛbaga ye o ka kɛ i kungo fɔbaga ye n'o o ti i ka milieu nin dɔn kosɛbɛ a mana kɛ cogo cogo majɛ dɔ b'a jɛ kɔlɔlɔ mun bɛ a la kun ka di kuntigi yɛrɛ dekun mun bɛ a la anw yɛrɛ de bi a dɔn ko bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko foyi tɛ se ka ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛbɔ kan sinon an yɛrɛ ye routiers de ye kamiyɔnba ninnu hali sini an bɛ u boli ka taa jamana kɔ kan ani jamana kɔnɔ ayiwa super an y'a ye k'a fɔ min ye chauffeuria ye Mali kɔnɔ i y'a fɔ cogo min dɔw b'a ta tiɲɛ dɔw bɛ a ka d'u ye u bɛ don a la bi mun yɛrɛ b'a jira k'a dɔn k'a fɔ ko karisa ye chauffeur ye est-ce que sɛbɛn bɛ yen jamana b'aw lakodɔn ni min ye est-ce que chauffeur minnu bɛ yen bi bi na u n'u ka patron sara bɛ u n'u ni ɲɔgɔn cɛ u bilalen don hukumu jumɛn kɔnɔ aw yɛrɛ bɛ baara kɛ cadre jumɛn kɔnɔna na n'o lakodɔnnen don jamana fɛ aw ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min anw bɛ baara kɛ hukumu mun kɔnɔ o de kosɔn n yɛrɛ y'a jigiya bi n natɔ la ka na ni an ka récépissé copie ani statut ni règlement ka na o di e yɛrɛ ma temps en temps
ni e yɛrɛ lafiyala ka dɔw lajɛ o la a ka ca la ni i bɛna se ka fɛn dɔ mɛn an kun kan mais n'i ye an ka statut ni règlement kɔnɔ ko lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ an bɛ an jo fɛ ka d'a kan jamana yɛrɛ y'an autoriser ka an bila o laɲiniw de la tɔn in ma créer violence kama tɔn in ma créer foyi kama n'i ye an kɛlen ka an bolo don baara o baara la ko an bɛ ka o kɛ i b'a sɔrɔ an autoriseren don ka bila o de la parce que tɔn in créer la de pour que ka se ka Mali chauffeurs lafasa kelen secondo k'u ka hakɛw ɲini ka di u ma sariya kɔnɔ i n'a fɔ jamana yɛrɛ ye a fɔ cogoya min na. Ayiwa an b'a ye kuma caman mɔgɔ dɔ b'a miiri ko aw ye tɔn ye kuma tɛ n'a fɔra bɛn ka di mɔgɔw b'aw ye ko tɔn aw dun bɛ komi syndicat n'i ye syndicat ye jɛkuluw de bɛ an fɛ yan CSTM bɛ yen INTM bɛ yen CDTM bɛ yen dɔwɛrɛw fana bɛ ka fara olu kan aw bɛ kulu jumɛn na bi bi in na. Anw affilié non CDTM de la awɔ DDO fɛ yen awɔ an affilié len don yen de. Ayiwa mais super bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko min ye chauffeur-ya ye a ma nɔgɔn chauffeur minnu bɛ taa kɔ kan minnu bɛ boli Bamakɔ kɔnɔna na yan u bɛɛ lajɛlen bɛ kule la kule fɔlɔ ye sirabako ye dɔw ye mobiliw ko ye dɔw ye aw ni mobilitigiw cɛw ye syndicat yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na. Syndicat jɔyɔrɔ ye mun ye dekun mun bɛ chauffeur kan par exemple i n'a fɔ i da donna sarako la ni dekun bɛ chauffeur kan a ka sara ka côté fɛ o chauffeur kɛ o bɛ sara patron mun fɛ syndicat bɛ wuli de ka se o patron ma o bɛ taa ni ka taa o kuma kɛ kelen ni dekun bɛ sirako la chauffeur degunnen don an ka jamana kɔnɔ faama minnu ka baara ye sira dilanw ye ani fɛnw ye syndicat bɛ wuli ka se olu ma ka taa chauffeur ka degun ɲɛfɔ ye pour que o sirako o bɛ se ka arranger cogoya min na ni mɔgɔw bɛ tɛmɛcogo ɲuman na ainsi de suite dekun o dekun ni a nana chauffeur kan syndicat b'a lajɛ de o dekun wulibaga ye jɔnni de ye jamana kɔnɔ an bɛ wuli ka se o ma ka taa an ka dekun yira o la o bɛ se ka solution mun kɛ an ye pour que an bɛ lafiya. Mais minnu bɛ siraba ninnu ta u bɛ fɛn caman fɔ par exemple u ni mobilitigiw cɛ la i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ sara yɛrɛ t'u bolo parce que sara dugumanda Mali kɔnɔ bi o ye 8,000 ye dɔw t'o sɔrɔ u tɛ INPS la u tɛ AMO la bɛnkadi bɛ mun de kɛ o yɔrɔ ninnu na pour que chauffeur kɛ ka se ka o hakɛ sɔrɔ ou bien ni minnu ma n'u la ko u fɔ aw ɲɛna yan'u ka baara daminɛ aw bɛ se ka mun kɛ u ye yaasa u ka bila o hakɛw kɔnɔna na par exemple ne ye mɔgɔ ye n ye mobili boli daminɛ n taara ten dɔrɔn ka taa n ka baara ɲini mais n ye bɛnkadi ko mɛ n nana n yɛrɛ ko fɔ ye bon n tilara ka degun sɔrɔ parce que n hakili b'a la ko n ka sara tun bɛ cogo ma t'o cogo la tuguni. Voilà kuma in yɛrɛ ɲɛna kojugu i b'a dɔn k'a fɔ an nakunba ye ni kuma ninnu ni a ɲɔgɔnw yɛrɛ de a ka fɔ faamaw k'a mɛn sabula fɛn caman bɛ fɔ ka ɲɛsin syndicatw ma ani chauffeurs ma i b'a sɔrɔ a kuma ninnu fɔlen tɛ a si la wala o bɛ taa fɔ cogoya wɛrɛ la o tɛ fo anw bɛ mangoya sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka sɔrɔ o tɛ dekun mun bɛ anw kan i da magala o de la sisan an tɛ condition ɲɛnɛma na an ka patron bolo sarako bi o la ani fana ka se ka fɛlɛ kɛ pour que an bɛ se ka don INPS ani AMO la cogoya min na. mais ne ma min faamuya super o bɛ se ka kɛ cogo di aw bɛ mɔgɔw bolo sara dugumanda jamana kɔnɔ a t'o di a tɛ INPS di a dun b'a fɔ ko aw b'a bolo baara la cogo di jamana ninnu fana ye sariya jamana ye. Voilà raison pour laquelle n'an ye ni plateau ninnu sɔrɔ an b'an profiter k'a ɲɛfɔ a bɛ se ka kɛ jamana faamaw u b'a kalama ou bien u ti a kalama u ka bɔ a kalama k'a fɔ ko jamanaden dɔw bɛ yen parti dɔw ni o ye chauffeurs ye u t'u ka hakɛ kɔnɔ u ka patronw bolo u ka se ka fara an kan ka wuli anw ni hakɛ mun ka kan ni jamana yɛrɛ kɛn bɛ ka o fɔ baarakɛla n'a b'i bolo i kan k'a bila condition mun na jamana yɛrɛ k'a lajɛ jamana faamaw k'a lajɛ ka don an n'an ka patronw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka a ko in bila point na parce que dɔ kɛla waati bɛɛ an ni u bɛ ɲɔgɔn na bras de fer la chauffeur se ye jumɛn ye
syndicat fana se ye jumɛn ni i ye laɲini kɛ transporteurs fɛ nin de ye anw ka condition a y'an bila condition ɲuman na a ye sara ɲɛnɛma d'a ma o ma sɔn a y'an déclarer pour que an bɛ se ka don INPS ani AMO la an bɛ se k'olu bénéficier o ma sɔn ka sigikafɔw kɛ ka lettres ci ka fɛn bɛɛ kɛ o ma sɔn an bɛ mun de kɛ an b'a fɔ de an bɛ taa arrêt la ou bien an bɛ taa grève la o dun tɛ ɲuman ye jamana ma raison pour laquelle an bɛ jamana faamaw wele nin yɔrɔ in na minnu da bɛ transport kɔnɔ kuma na u ka se ka mais est-ce que aw sera u ma par exemple i yɛrɛ y'a fɔ sisan Madina ye ministre ye bi est-ce que aw sera a ma ou bien so ninnu est-ce que a y'a da yira u la Mali kɔnɔ bi mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ yen ko o bɛ o da bɛ transport ko la faamaw la u bɛɛ lajɛlen bɛ ni kalama depuis kɔrɔlenw fo ka na se kuraw ma depuis kɔrɔlenw mais mun de la tɛ se k'a ɲɛnabɔ mun na olu tɛ se k'a ɲɛnabɔ o dun b'a dɔn k'a fɔ ko jamana fana ka sariya de ye k'a fɔ ko sara dugumanda ye 8,000 ye mais mɔgɔw bɛ ta baara la o jamana kelen kɔnɔ olu bɛ u kan ka impôt sara jamana ye u kan ka taxe sara jamana ye olu fana bɛ mɔgɔw ta k'olu baara ka 5,000 di u ma u tɛ sara dafalen sɔrɔ et puis u tɛ INPS la u tɛ foyi la u dun fana jɔyɔrɔ o ka bon jamana kɔnɔ parce que minɛn ni fɛn fɛn port t'anw bolo anw ye jamana min port foyi t'anw bolo an ka fɛn port bɛɛ y'an ka gitɔrɔnw de ye chauffeur dun de fana bɛ taa ta ka na n'a ye olu fana dun ye mɔgɔninfinw de ye mais n'a fɔra ko olu t'o hakɛ kɔnɔna na ɲɛmɔgɔ est ce que u kan k'u ɲɛ tugu o kan est ce que u yɛrɛ kan ka sɔn o ma parce que a bɛ n'a fɔ sariya sɔsɔ de don ne ka jate la mais sariya sɔsɔ de don kɛ sariya sɔsɔ de don ne bɛ a fɔ anw yɛrɛ ka domaine nin kɔnɔ k'a fɔ ko nin ye sariya kelen ye ko a bɛ ka lawaleya i n'a fɔ jamana yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na anw ka secteur kɔnɔ ne bɛ se k'a fɔ a tɛ yen cogo di a tɛ yen a ye CPR i jɔ i bɛ ka min fɔ tan nin ka bon parce que diɲɛmɔgɔw tulo bɛ a la o mais n'i ko ko sariya kelen tɛ yen ko min bɛ se ka fɔ misali la sisan aw ka hakɛw ne bɛ minnu dɔn a la par exemple o ye baara sariya ye an ka jamana kɔnɔ fan bɛɛ fɛ n'i ye mɔgɔ ta n'a ye tile damadɔ k'i bolo hakɛ dɔw bɛ yen a n'olu ka kan n'i ma o k'a ye a jatedon nin fɛ k'i ka baarakɛla i n'a fɔ hakɛ jumɛn ne bɛ yɛrɛ questionner o la ne bɛ min dɔn sariya la fitinin kɔni ye min ye o ye sara ye fɔlɔ o la fitininin an ka jamana yɛrɛ min sariya ta o ye 8,000 i ka se k'o d'a ma i k'a tɔgɔ sɛbɛn INPS la AMO i k'o garanti a ye i ka a lajɛ fana n'o y'a sɔrɔ a ka baara hukumu kɔnɔna na n'a ye ko kɛ a bɛ fɔ min ma ko encouragement i k'o k'a ye i ka prime fana di a ma bon anw ka dekun yɛrɛ fanba ye o de ye chauffeurs bɛ ka sara cogo la bi i tɛ se ka a imaginer i y'i da tu 8,000 ko mun na k'o ye sara dugumada ye salaire minimum de base SMIC salaire minimum de SMIC ko o ye o ti lawaleya chauffeur dɔrɔn kan o ye bɛɛ de ye o ye bɛɛ de ye o ti lawaleya chauffeur dɔrɔn kan i ye mɔgɔ ta baara la i ye mɔgɔ ta baara la i dɛsɛra cogo cogo i kan k'o d'a ma i kan voilà i dɛsɛra cogo cogo i kan k'o d'a ma mais a bɛ lajɛ de a tigi bɛ baara mun na o baara nafa o fɔ fara a kan o baara sɛgɛn o bi fara a kan mais ni i donna anw ka baara nin kɔnɔ n'i y'a ye anw bɛ baara mun kan kɛ anw ni sara mun ka kan i kan ka o dɔn quoi parce que a baara in sɛgɛn yɛrɛ bɛ cogoya min na farikolo sɛgɛn yɛrɛ de don mobilitigi e bɛ t'i ka mobili de san mobili nin dɔw bɛ yen nɔ a valeur ka ca 100 millions ye e taara o san a bɛ taa marchandise mun ta a dɔw bɛ yen o valeur ka ca 50 millions ye e y'o ta ka danaya de ta k'a da dɔ kan k'a di o ma o de bɛ jamana ni jamana boli e ye ni e ka mobili ye ka taa ka na o la bon o bɛ se ka voyage 2 voyage 3 kɛ kalo la dɔw bɛ se ka voyage 1 kɛ bon o de kan ka jate minɛ k'a lajɛ a chauffeur kɛ nin ani hakɛ joli de ka kan o de b'i lajɛ c'est à travers de ça a ka salaire de base bɛ se ka sigi voilà mais n'a fɔla ko jamana ko salaire dugumada k'o ye 8,000 ye transporteur ka o ta k'a b'o di chauffeur ma i b'a dɔn k'a fɔ o t'a ka sara kɔni ye kelen an ka kɛ 8,000 yɛrɛ ye Bamakɔ yan 8,000 bɛ se ka denbaya jumɛn balo 15,000 bɛ se ka denbaya jumɛn balo
hali n'an taara 20,000 o yɛrɛ peut-être n'i ye luwanze ta ka nasɔngɔ ta ka balo ta bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a tɛ se. Très bien. Voilà. Donc fo o yɔrɔ in de ka lajɛ kosɛbɛ ka sɔrɔ ka chauffeur ka sara sigi. Mais Adama ne bɛ fɛ ka min faamuya depuis fɔlɔ fo bi munna ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tɛ sɔn aw ka sigi ka nin kuma kɛ olu ka a fɔ mobilitigi ninnu ɲɛna a ye nin lawaleya munna. Bon a ko kɛ bɛ ka anw yɛrɛ gan an kamana na quoi. Seri a ko kɛ bɛ ka anw yɛrɛ gan an kamana na k'a fɔ ko u t'a kalama wa. N'u k'u t'a kalama kɔni o ye ko wɛrɛ de ye. A dun caman ye kɛnyɛrɛ ye de ye dɛ. A caman ye kɛnyɛrɛ ye mais ɲɛmɔgɔw bɛ a kalama. Parce que su ni tile bɛnkadi dɔrɔn tɛ syndicat ye o. Anw bɛ démarche mun kɛla an b'a dɔn k'a fɔ syndicat wɛrɛw b'a kɛla wa an bɛ bɔ ɲɔgɔn nɔ ma fana dɛ. A bɛ bɔ ɲɔgɔn kalama. An bɛ bɔ ɲɔgɔn nɔ ma, an bɛ bɔ ɲɔgɔn kalama. Mais a si tɛ ka bouger. A si tɛ ka bouger mais mun de kɛ bɛ ka o kɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'u kɔfilɛ anw yɛrɛ ka secteur nin na dɔɔni ka na maga la ka se ka redresser. Donc sodaramatigiw ni taxitigiw ka fara aw minnu ye routiers ye aw bɛɛ de bɛ nin dabolo in na wa ou bien dɔ ka fisa dɔ ye. An bɛɛ de bɛ nin dabolo in na ni ne bɔla yan ni taxitigiw nan'u sigi i bɛ ɲinɛ ne ta kɔ ni sodaramatigiw nan'u i sigi i bɛ ɲinɛ taxitigiw ta kɔ ni carretigiw nana la même chose wa bɛɛ n'u ka jugu a bɛɛ de bɛ ta a bɛɛ. Parce que an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama quoi. Syndicat an kɛmɛ ka groupement dɔ sigi an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ bɛɛ bɛ taa n'i ka doléance ye bɛɛ bɛ taa n'i ka degun ye an bɛ taa ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna ye a bɛ wuli ka bɔ an kan cogo di an kɔni an bɛ tile de kɛ kuma na ministèrew la directionw na lettre sɛbɛnw la message ciw la mais rien ne bouge côté si. O dekun belebeleba de bɛ anw ka secteur nin kɔnɔ ni jamana kɔnɔ est-ce que ni baarakɛla ninnu jamana y'a fɔ ko ka baarakɛlaw bila condition mun na est-ce que chauffeurs bi a la wa est-ce que chauffeurs ka patron kɛ bɛ ka o bila o condition na wa n'u sigila ka na o lajɛ n'i y'a sɔrɔ an bɛ condition na o b'a dɔn ni an t'a la fana u bɛ a dɔn. Ayiwa mais Adama bi i b'a dɔn k'a fɔ sisan mɔgɔ min bɛ bɔ yan an ka misali surun ta Dakar o chauffeur a b'a labɛn cogo di. Ka labɛn i n'a fɔ cogo di. N'i bɛna taa sisan parce que ni mɔgɔ kɔni bɛ taa mission de don aw b'a kɛ cogo di ka taa. Bon n t'a dɔn i ka ɲininkali bɛ mun. N bɛ fɛ k'a dɔn ni i wulila sisan bi patron k'i ma ko bon k'i ka taa minɛn ta Dakar ka na a bɛ mun kɛ i ye. Bon patron bɛ mun kɛ i ye dɔrɔn patron bɛ carburant de d'i ma carburant mun bɛ kɛ mobili la n'o ye gasoil ye a bɛ o de d'i ma carburant mun bɛ taa dumuni sɔngɔ don ka na min na o i ma ɲininka n b'a bɛɛ ɲɛf'i ye a bɛ carburant de di i ma n'a ye carburant d'i ma mun bɛ taa n'i ye ka na a bɛ tila ka wari dɔ d'i ma a bɛ fɔ o ma ko frais de route o frais de route la e ka balo bɛ o la e ka dumuni sɔngɔ b'o la parantikɛ ka dumuni sɔngɔ b'o la. Parantikɛ. Sira kunna agent minnu bɛ yen olu arranger wari b'o la a bɛ fɔ o de ma ko frais de route. Bon chauffeurs bɛ taa fana parce que n'i y'a fɔ an gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ an b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ chauffeurs bɛ taa n'o sela yen destination na o jɔla dɔw vide bɛ taa bon yanni o ka charger o bɛ mɛn ka sɔrɔ o ma charger. Bon an yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ caman kɛ o la parce que ni chauffeur taara se dɔw bɛ jɔ tile 4 n'i ye chargement sɔrɔ o ye teliyalen sinon dɔw bɛ 10 jours kɛ dɔw bɛ 20 jours kɛ dɔw yɛrɛ bɛ 1 mois kɛ jɔyɔrɔ kelen na ka sɔrɔ o ma charger. Bon balawu dɔ bɛ o yɔrɔ in fana na ani an ka patron ni non frais de route in ye i ka aller ani ka retour o ye o de ye i ka dumuni sɔngɔ ani poste ranger wari ka taa i segintɔ la i ka dumuni sɔngɔ ani poste ranger wari ka na. Mais e bɛ taa joli mun kɛ ka sɔrɔ e ma charger e n'i ka parantikɛ. Awɔ ka mina balawu dɔ de bɛ wuli o yɔrɔ in fana de la yen fo a bɛ kɛ sababu ye ka chauffeur dɔw ka baara tiɲɛ. Awɔ. Cogo di ta Adama ɲɛfɔ an k'a faamuya. N bɛ n da don a bɛɛ la k'a bɛɛ f'i ye bi. O frais de route mun bɛ d'u ma ko aller retour. Ale mana di e ma ka taa o bɛ e lase de. Retour de bɛ kɛ e kunna. Bon e bɛ séjour mun jɔ yen. Yanni ka charger. Tile 10 kɔ. E bɛ séjour mun jɔ yen retour wari min b'e bolo e n'i ka parantikɛ bɛ dumuni de kɛ o la.
o bɛ dumuni de kɛ parce que mobilitigi e de y'u la déplacer o ti so ayi o tɛ so o ti so u bɔra ka ban voilà donc ni u chargé la n'u bɛ segin o b'a sɔrɔ frais de routine o kɔni tɛ yen tuguni o tɛ yen tuguni o kɛra frais de séjour ye caman bɔla la bon mobilitigiw b'a fɔ ko chauffeur ye n ka wari dun chauffeur ye n ka wari dun ye n ka wari dun a fanba dɔ ye nin ye mais ni nɛn ma don a la k'a walawala mɔgɔw t'a faamu mobilitigiw b'a fɔ chauffeur ye n ka wari dun a caman bɛ to nin wo in de kɔnɔ fo ɲɛfɔ cogo de ka sɔrɔ nin na mɔgɔ k'a dɔn ka fɔ wari sugu min yɛrɛ don fɔlɔ u ye mun de dun parce que a bɛ kɛ dɔw yɛrɛ n'a fɔra k'u ye n ka wari dun an ka marchandise u taara ta u y'a kɛ tan u y'a kun ta u y'a bɔ tan ɲɛfɔ cogo foyi t'a la nin ye wari dun yɔrɔ dɔ ye nin t'a bɛɛ ye dɛ nin y'a dɔ ye a bɛ fɔ chauffeur ye n ka wari dun nin ko ninnu dɔw senfɛ mais an y'a ye an yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ kɛ ka se société caman ma mais alhamdulillah an bɛ société dɔw fo kosɛbɛ parce que olu y'a faamu an bɛ taa an bɛ explication d'u ma k'a d'u ma kosɛbɛ bon n'a ye chauffeur bila ka taa ni u sera yen ka jɔ tile 3 tile 4 tile 5 ni u ma se ka charger a ye fɛɛrɛ kɛ a ka to ka dumuni sɔngɔ ci u ma parce que n'aw ma dumuni sɔngɔ ci u ma u bɛna fɛɛrɛ retour in de dun donc n'u y'o dun sisan n'u charge la o tɛ se ka na n'u ko wari t'u bolo i b'a fɔ ko y'u ka wari dun kɛlɛ bɛ wuli bon alhamdulilayi n'a charge la e b'a dɔn voilà e min ta i ka mobili n'a ma charge n'a charge la i b'a dɔn i bɛ k'a suivre voilà donc mobilitigi dɔ kɔni y'a faamuya mais caman tɛ dɛ kelen kelen minnu ye mɔgɔya dɔn quoi minnu b'a dɔn mɔgɔya bɛ yen olu b'a faamuya olu b'a fɔ awɔ an bɛ ration ci u ma dɔw bɛ wari ci 2000 4000 5000 donc n'o commencera ka ban u bɛ dɔ wɛrɛ ci donc a n'a ka parenté u b'u débrouiller n'o ye ka to ka dumuni kɛ n'o nana chargement sɔrɔ o bɛ na kelen o ye chauffeur ka tɔgɔ tiɲɛyɔrɔ dɔ ye ko u b'an ka wari dun awɔ a gɛlɛya dɔ fana ye jumɛn ye n'i y'a f'i ɲɛna n ko chauffeur ti da la chauffeur ka hakɛ to dɛ kuma bɛɛ ni a fɔcogo don voilà parce que dɔw bɛ chauffeur utiliser d'une manière façon i b'a fɔ ko n'i ma fɛnw yɛrɛ tɛ adamadenya yɛrɛ t'a la quoi voilà o bɛ o bila ka bɔ baara la i b'a mɛn mobilitigi dɔw yɛrɛ da bon a kuma ninnu cɛ ka jugu kojugu hali a kuma dɔw fɔli man ɲi plateau sanfɛ ka ɲɛsin anw ma mais y'a fɔ an b'an yɛrɛ dɔgɔya voilà bon o mobiliba ninnu de bɛ san ka di chauffeur ma chauffeur b'o baara kɛ a bɛ taa doni ta mobili dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ yɛrɛ a poids yɛrɛ da dɔnnen tɛ doni min bɛ kɛ a mobili ninnu kɔnɔ i m'a faamu bon i bɛ tila ka o mobili kelen ninnu de ye mobilitigiw bɛ yen hali ni mobili pinɛ cira u b'a fɔ chauffeur kɛ de k'a sara o b'a tigɛ chauffeur kɛ ka sara la o de kosɔn ko i t'a to ale ka doni nɔfɛ yan i taara ale ka doni ta ale de ta ye mobili a y'i bila ka taa doni ta i taara doni ta doni transport ale ta de ye ale de ye pinɛ sara kɛ mobili la doni min mobili kunna transport bɛ dilan ale de ma mobili nin dun fana bɛ boli de pinɛ min b'a kɔrɔ n'a cila mobilitigi dɔw b'a tigɛ chauffeur kɛ ka sara la o bɛ Mali la yan wa kuma tɛ taa yɔrɔ si chauffeur dɔw yɛrɛ b'a kuma yɛrɛ dogo parce que n'i y'a fɔ i laban i bɛ bɔ baara la awɔ bamananw ko ten maa min b'a fɛ ka to ji la n'i ye muru bilen k'a d'a ma a b'a minɛ jamana in gɛlɛya bɛ cogoya min na bɛɛ b'i a dɔn bon mɔgɔw bɛ ka o profiter de fɛ ka chauffeur maltraiter parce que u b'a dɔn k'a fɔ baara tɛ jamana kɔnɔ bi ni mun ye mun sɔrɔ hali ni a bɛ dan a ka tile 2 nasɔngɔ ma o tigi na a débrouiller ni o ye u b'u profiter o bɛɛ de fɛ ka kojugu ta ka walidenw sɛgɛrɛ u ka baarakɛlaw sɛgɛrɛ ko parce que u tɛ se ka bɔ baara la n'u bɔra la u tɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ fo jamana ɲɛmɔgɔw k'u hakili to nin de la i bɛ tila k'a mɛn dɔw fana da u b'a fɔ e b'a dɔn a tɛ condition ɲɛnɛma na mun na i m'a bila bon mɔgɔ minnu b'o fɔ u fana n'u ka tiɲɛ don n'i tɛ fɛn sɔrɔ a la mun na e tora a la voilà ko mun na i tora la u fana n'u ka tiɲɛ don nin ye mun y'i la o ka fisa foyi t'i la ye dɛ voilà nin ye mun y'i la o ka fisa foyi t'i la ye mais adama nin bɛɛ la min bɛ ne yɛrɛ jɔrɔ o ye ko damakasi yɔrɔ yɛrɛ tɛ yen donc aw tɛ se ka taa inspection de travail fana na an bɛ taa inspection de travail la hali bi ne ye mɔgɔ bila ka taa inspection de travail la ka taa convocation tigɛ a bɛna taa di transporteur dɔ ma ne yɛrɛ y'o kɛ bi chauffeur kɛ de bila ka bɔ baara la kun yɛrɛ n'a kun fɔra e yɛrɛ ɲɛna yɛlɛ ko don mais n'a sera inspection na ani inspecteur n'a ɲɛnabɔ yen chauffeur kɛ ka sara bɛ yen kalo 3 bon chauffeur kɛ ye san 2 à peu près 2 ans de fana kɛ a fɛ yen sini n'u sera inspection na chauffeur kɛ ka sara n y'a sɔrɔ a b'a sara n'a t'a sara
ani inspecteur b'o ɲɛnabɔ ye o chauffeur san 2 mun fana k'a fɛ baara la ni chauffeur ni hakɛ ka kan n'a ni hakɛ ma kan ani inspecteur b'o ɲɛnabɔ voilà mais an bɛ nin minnu fana kɛ chauffeur ka hakɛ ɲiniw kama bon transporteur dɔw fana bɛ o kɛ mɛ ka anw kɛ u jugu ye u bi anw kɛlɛ nin bɛɛ lajɛlen kama alors que chauffeur ka hakɛ de don a n'a ka kan de baara bɛɛ ye o voilà a ka hakɛ de don a n'a ka kan de a kan ka di a ma de jagoya n'i ye baara kɛ i b'a tɔnɔ dɔ kɔnɔ i b'a mɛn transporteur dɔw de fana da n'u ye chauffeur bila chauffeur minnu ye san 10 k'u fɛ yen san 9 san 8 e mun ye syndicat n'i y'a transporteur dɔw yɛrɛ wele u b'a fɔ aa contrat t'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ a do ta bɔ ta ne bɛ yɛlɛ quoi u t'a dɔn k'a fɔ o kuma in yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ lase problème yɛrɛ ma sariya yɛrɛ mɔgɔ bɛ bolo sɔsɔli très bien i b'o de mɛn u da ne ko olu fana tɛ sariya dɔn e bɛ se ka taa mɔgɔ ta cogo da bɛ baara la e bolo san 1 san 2 san 3 san 4 san 5 kalo 3 dɔrɔn c'est fini contrat ti e ni o ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ tila k'o kɛ i dalaminɛkɛla ye fo k'a fɔ olu ka syndicat ye ko contrat ti e n'o ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ sariya min bɛ jamana kɔnɔ min fɔ i kan k'o ɲini k'o dɔn fɔlɔ bon an bɛ nin caman de négocier an ti sɔn ka taa n'a caman ye sanfɛ an bɛ taa an bɛ dɔw n'u hakili yira ɲɔgɔn na u bɛ a faamuya an b'a fɔ e bɛ k'a ye cogoya min na o tɛ dɛ o tɛ dɛ contrat écrit bɛ yen contrat verbal bɛ yen voilà c'est pas forcé ko i ma contrat i n'a ni ɲɔgɔn cɛ i bɛnnen b'a kan de koyi mais dɔw b'a faamuya quoi awɔ dɔw b'a faamuya donc u b'a essayer ka chauffeur kɛ ka droit calculer a ka hakɛ minnu bɛ yen k'a fɔ an ka sabali an ka minɛ an ka di chauffeur kɛ ma an ka fara ɲɔgɔn na o y'a ye minnu bɛ yɔrɔ jan ko ye sinon a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ an yɛrɛ kɔni t'an bɛ bin u kan de Mali kɔnɔ n'i ye a lajɛ société fara particulier kan particulier yɛrɛ on n'en parle plus parce que ne ma particulier ye Mali kɔnɔ k'a fɔ ko a ka chauffeur ko contrat bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ k'a fɔ ko a déclarelen don k'a bi INPS ni AMO k'a bi o bénéficier ne m'a ye bon n bɛ n profiter yan ka fana yɛrɛ gouvernement taw ye dɛ voilà gouvernement taw ale ni ONG ani société belebeleba dɔw voilà société belebeleba dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ se ka baara kɛ ten cogo sugu la u kun fɛ o misala dɔ ye jumɛn ye an b'an profiter yan an bɛ Mama Jibi an b'a fɔ Soyat voilà hali n'i y'a sɔrɔ a ka kow bɛɛ ma dafa sa ayiwa an kɔni an b'a fɔ ni n ko a ka kow bɛɛ ma dafa chauffeurw bɛɛ ma dafa u ka hakɛ kɔnɔ mais ale kɔni ye caman kɛ parce que an bɛ société ninnu caman bɛ yen an bɛ u kalama an ni chauffeurw bɛ baro kɛ an bɛ enquêtes kɛ k'a lajɛ bon n'i y'a sɔrɔ chauffeurw bɛ u ka hakɛw kɔnɔ an yɛrɛ ka jateminɛw na an y'a ye k'a fɔ Soyati ye pa mun ta an ma société fɔlɔ Mali kɔnɔ mun ye a pa ɲɔgɔn sɔrɔ parce que an ka jateminɛw mun yira an na fɛn fɛn ye 40% ou 50% ye olu bi ale sera ka o kɛ mais a tɔ ma kɛ fɔlɔ an bɛ a fɔ a ye an bɛ ka a suivre vraiment a ka di an ye a ka se a tɔni mun bɛ yen ale ka se ka o kɛ sabula transporteur fana bɛ très bien transporteur fana bɛ ɲɔgɔn filɛ de Karimasina ye nin kɛ vraiment jɔ ne yɛrɛ ka kɛ maa maa bɛ ka taa cogoya min na a taa cogo ka ɲi a ka se ka ko nin tɔ dafa anw yɛrɛ chauffeurw ye o bɛ kɛ misaliya ye wa o bɛ don zana na parce que a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ yan ko ne kɔni bɔla mun kalama société ba in bɛɛ k'a fɔ ko nin ye a chauffeur bɛɛ de ye a bɛɛ lajɛlen déclaré non a bɛɛ lajɛlen bɛ INPS bénéficier a bɛ AMO bénéficier m'a fɔ a tɛ yen parce que m'a ye n'a bɛ yen sisan b'a sɔrɔ a kun nana se anw ma fo n'i y'a sɔrɔ a kɛla ka tɛmɛ ka sɔrɔ anw ma don boîte nin kɔnɔ sinon anw kɔni tile la an m'a ye fɔlɔ. ayiwa a ka di dɔw ye k'u da don an ka su in na baro la parce que mɔgɔ caman ye ɲininkaliw kɛ u yɛrɛ bɛ fɛ ka ɲininkaliw kɛ nɛgɛjuru sira kɔni ye 92 42 42 30 ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka baro la nɛgɛjuru sira o ye 92 42 42 30 yaasa ka se ka da don baro la mais adama nin bɛɛ la an b'a ye fana k'a fɔ kuma dɔw la min ye aw ka mobiliw ye maaw bɛ min ye kosɛbɛ o ye surcharge ye kunun ko dɔw yɛrɛ y'an wele ka bɔ Burkasumugu u ko min ye charbon tala ninnu ye k'u caman bɛ fa fo k'a dama tɛmɛ aw yɛrɛ tɛ kuma u fɛ o la ou bien mun bɛ na n'o ye bon anw ka kuma ka dɔgɔ o la a fɔ mun na anw ye syndicat de ye mais an ka jamana lakanabagaw bɛ yen u bɛ tɛmɛ olu la bɛɛ lajɛlen ko aw ka tɔndenw don non sariya bɛ yen anw ye chauffeur de an ye mobili bolibagaw de ye fo mɔgɔw
mɔgɔw kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ quoi voilà mobile ninnu dɔ bɛ nɛgɛjuru la an bɛ priorité d'olu ma allo n b'a dusu n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu a Seydou Kone k'an wele ka bɔ min ayiwa Seydou an tulo b'i la ne b'a ka émission suit kosɛbɛ o diyara n ye vraiment émission taabolo ka ɲi ayiwa o diyara n ye vraiment cɛ bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ yɛrɛ de ayiwa ɲininkali dɔ b'i fɛ ka ɲɛsin super ma wa ɲininkali bɛ fɛ ka ɲɛsin super ma mais yala ko an bɛ dekun minnu sɔrɔ jamana kɔ kan yala u bɛna se k'o da jamana ɲɛmɔgɔw kɔrɔ waati jumɛn pour que fura ka se ka sɔrɔ o la i n'a fɔ jumɛn voilà i n'a fɔ an ka taa an ka segiw la sisan o ye an n'a fɔ nin ye misali ta yɛrɛ i n'a fɔ sifɛri yɛrɛ b'a kalama sofɛri 9 minɛlen don k'u datugu Sénégal sisan Sénégal awɔ n'i y'a sɔrɔ a hakili bɛ o la a b'o yɛrɛ b'o kalama yala o ko ninnu o bɛna labaara cogo di pour que gouvernement ka se ka dɛmɛ kɛ sofɛriw ma olu gɛlɛya ninnu ka wuli cogo di o ɲininkaliw bɛ fɛ ka ɲɛsin super ma ayiwa o diyara a bɛ n'i jaabi ani an ka taa ka segiw la siraw kan wali jamana kɔ an bɛ tora sugu bɛɛ sɔrɔ yen nka an b'a ye an tɔɲɔgɔn minnu fana bɛ na an fɛ Mali la yan awɔ o tɔɔrɔ ninnu tɛ se olu ma ouais voilà o ɲininkaliw bɛ fɛ ka ɲɛsin super ma voilà super bɛ n'i jaabi o bɛ diya n ye merci super ok an y'a faamuya an bɛ monsieur Kone fo a ka ɲininkali ninnu na vraiment ɲininkali ninnu a ɲɛna wa a ɲininka kunbɛ dɛ nin mun kumatɔla filɛ nin ye wuruce yɛrɛ de dekun mun bɛ a kan a b'a dɔn quoi dekun mun bɛ a kan a b'a dɔn a da sera Mali chauffeur minnu ma ko u minɛnen don ka datugu wɔlɔfɔw fɛ yen ko 9 o kɛla sisan tout récemment o ma mɛn yɛrɛ mais o dɔrɔn tɛ dɛ bi n ti a da dɔn sinon salon ne kun ye n ka représentant bɛ Sénégal an kun y'o bila ka ɲininkali kɛ Mali chauffeur jumɛn de datugulen don Sénégal territoire kan a nombre tɛ n bolo yan n ma nana ye sinon a bɛɛ kun bɛ n bolo salon u ye n wele u y'a di yan tu peux pas imaginer chauffeur mun datugulen bɛ Sénégal kaso la Mali chauffeur k'u ye mun kɛ bon a kow ka ca a bɛ se ka kɛ dɔw ta ye bengani ye dɔw ta u yɛrɛ jo tɛ a la dɔw ta o ye accident ye dɔw ta o ye complice ye a ka ca quoi a ka ca parce que Sénégal ye jamana ye un peu d'erreur i bɛ taa kaso la tolérance tɛ olu fɛ yen sirabaganko la awɔ sirabaganko dɔrɔn tɛ dɛ u ka sariyaw n t'a dɔn n'i y'a sɔrɔ u b'a kɛ maliyɛn bɛɛ de la dɛ mais anw kɔni anw minnu ye wuruci anw minnu ye chauffeur ye tolérance ti anw ni Sénégalais cɛ ne b'o fɔ bi a jamanadenw a n'a tenitigiw o de kosɔn an ka faamaw bɔla kɔsa in na ka kuma dɔ fɔ u ka réunion dɔ senfɛ ne ye kuma ne y'a apprécier trop n y'a apprécier trop ka da ko dɔw kan o ye jumɛn ye c'est comme si u y'a yira k'a fɔ désormais Mali bɛna baara kɛ ni réciprocité de ye i ye min k'a la a ma ɲɔgɔn na o kuma in ne ye kuma in aimé trop parce que jɔnmaya fasugu dɔw bɛ ka kɛ anw na kɔ kan i bi a ye jamana wɛrɛ a jamanaw bɛ yen o jamana tenitigiw de b'a fɔ anw ma mun ye aw se yan mun y'aw se an ka jamana kan est-ce que aw b'a la k'a fɔ k'anw bɛ ka bɛn a kan n'a kun tora aw ka jamana kan an kun bɛ nin kɛ aw la wa o de bɛ fɔ Mali chauffeur ma olu bɛ ɲinɛ ka bɔ k'an bɛ sigiɲɔgɔn ye exact donc yanni an ka yɔrɔ janya Seydou ka kumaw na an ka o jaabi fɔlɔ Seydou i ye ɲininkali mun kɛ hakilina dɔw bi an yɛrɛ la o ko la mais ni Ala sɔnna ma ni an ye a hakilinaw n'an ye o baarali daminɛ i n'a fɔ a yɛrɛ b'a dɔn cogoya min na an b'an bolo don baara o baara la ayiwa an b'a kɛ kunnafoni ye k'a lase chauffeur bɛɛ lajɛlen ma an ka laɲini a sabatira o chauffeur bɛ bɔ a kalama
laɲini ma sabati o kɔni b'a dɔn k'a fɔ an ka lafasatɔnw n'o ye syndicat ye u ye ni laɲini nin kɛ an ye mais a ma se ka sira sɔrɔ voilà o ye aw kɔni t'aw sigi ayi an kɔni t'an sigi a kɔrɔ an bɛ fɛn o fɛn mɛn an se mun ye an bɛ o kɛ a ɲɛnabɔlaw a ma ɲɛnabɔ an kɔni bi wuli ka kɛ an ka manière la ok o ye Seydou ka kuma jaabi ye an bɛ segin ka na e ka charbon ta mobili ko ninnu na pour que mɔgɔw k'a faamuya ka ɲɛ chauffeur tɛ mobilitigi ye chauffeur ye mobili bolibaga de ye mobilitigi de bi a ka mobili di chauffeur ma taa i ka taa nin ta wa ni sela ye fana mobilitigiw k'i ka taa mun ta ni doni tigi bɛ yen donitigi ninnu yɛrɛ de bi mobili nin charger ni bɔrɔ hakɛ in kan ka don a kɔnɔ u bi o de don a kɔnɔ chauffeur kɛ bɛ wuli n'a ye a bɛ taa wa an yɛrɛ bɛɛ b'a ye fana an b'u ye Bamakɔ circulation na yan aw yɛrɛ b'a dɔw ye o dépassé len don bɔ hali ni i yɛrɛ bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ f'i jaabi tigɛ mais i b'a dɔn k'a fɔ kɔni a ma charger Bamakɔ yan ayi Bamakɔ chargement tɛ u bɛ bɔ Kɔkan don u bɛ don u bɛ poste kɔni tigɛ o b'o tigɛ bɛnɛ jɔnni bɛ poste la finitigiw de bɛ yen finitigiw ma se ka fɛn mun bali anw de bɛna se k'o bali anw ta y'a bolilen dɔrɔn de dɛ anw kɔni y'a bolibaga de ye ayiwa mais i b'a ye dugu yɛrɛ kɔnɔ anw chauffeurs anw baw bɛ neni circulation na mɔgɔw fɛ a ka camion ninnu ka jan kojugu i bɛ se poste la agents bɛ mankan ci la camion ninnu ka jan kojugu doni ninnu dépassé len don mais u bɛ tila k'a to yen a bɛ taa anw y'a bolibaga de ye mais bɛɛ de bɛ se anw de la quoi mɔgɔ mana aw ye dugu kɔnɔ dɔrɔn u bɛ bolo firifiri ni fɛnw daminɛ ka klaxonniw kɛ k'aw ka taa ka bɔ yen sinon jamana ka sariya la carrosserie yɛrɛ janya mètre hakɛ dɔ de b'a la o i m'a faamu mètre hakɛ dɔ de b'a la jamana kɛn bɛ ka mun autoriser mais i b'a ye o dépassé len don agent bɛ taa anw minɛ o kama ka anw verbaliser k'a sɔrɔ mobilitigi b'a dɔn ko min don mobilitigi b'a dɔn wa mobili ninnu papiyew dafalen don dɛ a papiyew bɛ bɔ min jɔn b'a papiyew di gouvernement de b'a di wa visite technique b'u la fana a dati bannen tɛ dɛ ayiwa bon nin bɛɛ kɔlɔlɔ de bɛ ta ka na da anw chauffeurs kan ayiwa an bɛ dɔ lamɛn dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo o b'a ni su n balimakɛ i tɔgɔ n'i jamu ne tɔgɔ Usumani Tarawele ka bɔ Kalabankura Usumani Tarawele Kalabankura awɔ ayiwa ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin super ma wa awɔ donc n bɛ ka émission lamɛn a diyara n ye vraiment an b'aw fo halisa Ala ka continuer ni nin n'Ala sɔnna degun bɛ chauffeur kan nin ko ninnu caman bɛ bɔ a kalama wayi Adama ka kumacogo ka ɲi wala a bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ ye mais ɲininkali min bɛ ne bolo o ye Mali kɔnɔna yɛrɛ ye parce que Mali kɔnɔna traversée la bon ɲininkali min bɛ ne yɛrɛ bolo o bɛ kuma vientiden ni vientiba kan quoi parce que ni vientiden bɛ mobili la ou bien vientibaw mobili la et ko mɔgɔw ni gendarme de b'a contrôler ou bien gendarme simple de b'a contrôler Mali yɛrɛ barème na n bɛ fɛ k'o dɔn quoi ayiwa Adama bɛ n'i jaabi awɔ merci beaucoup o ɲininkali de tun bɛ n bolo k'a kɛ n'Ala sɔnna Adama awɔ i ye a ka kuma mɛn ok n balimakɛ i ka kuma mɛnna vienti bɛ contrôler impôt de fɛ sariya yɛrɛ la mais Adama ala anw minnu yɛrɛ particulier ni polisiw b'a fɔ ko vienti dɛ polisiw b'o fɛn k'an bɛ bon an bɛ kumana ni anw ka cas ye voilà anw ka domaine de ye mun fɔla an ye sabula anw yɛrɛ fana bɛ se an ka ɲɛmɔgɔw ma kuma caman ka ɲininkaliw kɛ awɔ polisiw bɛ se ka vienti contrôler mais vienti yɛrɛ contrôler dagalen bɛ impôt mɔgɔw de fɛ voilà a kumana vienti denni ni vienti ba mun kan o ye a fɔcogo ye anw ka secteur nin kɔnɔ vienti denni e b'o dɔn wa ayi ne t'o dɔn dɛ ne tɛ nin si dɔn Adama ni su la yɛrɛ tɛ ne t'a dɔn ko vienti denni ni vienti ba bɛ yen voilà vienti ye tacogo fila ye remorque la awɔ o b'a fɔ mun ma ko vienti denni i b'a sɔrɔ e ta ye i ka mobili ye e ta ye i ka doni ye bon jamana yɛrɛ kɛn bɛ ka bɔda dɔ kɛ e ye i ta i ka mobili ye i ta i ka doni ye e yɛrɛ ye chauffeur fana ye quoi non hali n'e tɛ chauffeur e de tɔgɔ bɛ carte grise kan doni ye e yɛrɛ ta ye donc jamana kɛn bɛ ka faveur dɔ kɛ olu ye vienti ko sira kan awɔ
o vignette mobili mun bɛ o vignette ta i b'a sɔrɔ o wari tɛ vignette ba ta bɔ parce que m'a fɔ vignette ba parce que olu b'a faamuya o cogoya de la mais e mun ye transporteur ye ni e bɛ taa ka taa commerçant ka doni de ta ka na e bɛ vignette mun ta i b'a sɔrɔ o wari volume no bon an b'a ye fana transporteur dɔw bɛ yen mobili b'u bolo u bɛ taa ka taa vignette denni ta mais olu bɛ taa doni mun ta o t'olu yɛrɛ ka doni ye parce que il faut que ko nin ka faamuya i bɛ ka yɔrɔ faamuya ka ɲɛ. n y'a faamuya sisan. voilà donc e bɛ taa doni mun ta ni o tɛ e yɛrɛ ta ye ni e ni agent ye ɲɔgɔn sɔrɔ agent ka contrôle mana bɔ o kan sisan o b'a fɔ ko vignette mun b'e la a man ɲi ko vignette denni de b'i la donc e man ka ni vignette tɛ kan ka vignette dɔ in de ta bon chauffeur kɛ b'a ye ale ka vignette a ka ɲi mais nin yɔrɔ in ye transporteur nɔ de ye fo mobilitigi ale de kan k'a f'i ye ale de kan ka a fɔ ye wa ale de kan ka vignette normal fana ta pour que chauffeur bɛ bɔ ni dekun nin kɔnɔ quoi. ayiwa ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la Adama allo waaleykum assalam balimakɛ i tɔgɔ ni jamu. Nabi la do Paris. Nabi ka bɔ Paris ko bɛ cogo di. Alhamdulillah a ye n ka sunɔgɔ tiɲɛ 23h de b'an fɛ yan. 23h de b'aw fɛ yen. I fana ti soli ka wuli sini i bɛ fajiri matarafa i bɛ tila ka t'i da dɔɔni. An ka fajiri 6h45 comme ça. D'accord. An teri chauffeur d'Alu bi yan. Ah? An teri chauffeur d'Alu bi quoi. Ani chauffeur do su in na tuguni. Alhamdulillah il va falloir deux frères question de poser super cool. Et en fait olu bɛ ka kuma ninnu fɔ ne ma ko kelen de faamu au niveau là. Parce que ne chauffeur caman ɲininka n'u bɛ baro fana kɛ u y'a fɔ ko problème b'u kan u ka problème 90% u ka problème na ko ɲɛmɔgɔw b'u ta cogo min na u b'u ta n'importe comment u b'u bila n'importe comment u tɛ AMO la u tɛ INPC la u si bon ne bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ ni syndicat baden bɛ chauffeur bolo est ce que u ye solution ɲini nin na au niveau ou ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma ka solution ɲini nin na parce que ne tɛ k'o faamu ninnu bɛ ni voyage baden ninnu kɛ à peu près 50 000 75 000 u tɛ AMO la u tɛ INPC la u tɛ contrat t'u cɛ foyi t'u cɛ ne bɛ fɛ o de yɔrɔ dɔn n'a bɛ se ka explication d'a ma o la quoi. D'accord. Ala sɔnna ma a bɛna ɲɛfɔli k'a la. Ala sɔnna ma. An b'i fo ka Faransikan bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔla su in na i Traoré. Anba. Ayiwa super k'a ka 90% ye. An bɛ an balimakɛ fo Faransi. A filɛ ka nin mun fɔ nin ye chauffeur ye mun fɔ a ɲɛna lɛgɛsɛ don dɛ. Lɛgɛsɛ yɛrɛ don. Wa fana a ye mun fɔ ko anw ma solution ɲini a la o syndicat tɛ Mali kɔnɔ mun tɛ nin ko in boli la syndicat tɛ raison pour laquelle n ko an bɛ jamana faamaw yɛrɛ wele olu ka se kana don an ka nin ko in kɔnɔ pour que anw bɛ ka laɲini mun kɛ a laɲini ka sabati syndicat bɛɛ bɛ nin wuli ka jɔ la i ye mun ta mɛn i ma mun ta mɛn bɛɛ lajɛlen b'a la il me semble que ni ma fili plutôt Isaka Dumia assistant président a bɔra e fɛ yan don dɔ la sɔgɔma juma tɛmɛnen ale fana da ma don a kuma na wa i mana syndicat o syndicat ye a bɛɛ lajɛlen bɛ taa kuma a bɛ taa kuma nin kan mais mun de kosɔn a tɛ se la ka kɛ anw yɛrɛ bɛ mago b'a la jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka anw jaabi nin na sabula an n'a kuma bɛ se la u ma a kan ka se yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ ka se yen mais mun de la o tɛ k'u kɔfilɛ anw na a ko ka se ka ɲɛnabɔ a ko ka se ka ɲɛnabɔ solution ka se ka sɔrɔ a la pour que anw ka se ka lafiya anw yɛrɛ de fana ma o kun dɔn k'a fɔ k'u t'a kalama wa u b'a kalama ne sera yɔrɔ mun na ani syndicat tɔw sera yɔrɔ mun na ani association sera yɔrɔ mun na bɛɛ sera i se yɔrɔ la jamana faama tɛ yen mun da kan ka don nin ko la k'a fɔ ko syndicat ma deli ka se anw ma nin ko in na o tɛ se o tɛ yen association ma deli ka se mun n'a tɛ se ka ɲɛnabɔ sisan o de ye ɲininkali ye o de ye ɲininkali ye mun de la a tɛ se ka ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ sariya dun fana don sariya dun de fana don bon ni an sɛgɛnna n'an ye nin bɛɛ kɛ n'an ko bɔn
an bɛna taa baara bila la an ka hakɛ nɔfɛ ko an ka sabali ko wa k'o filɛ k'a daminɛ tuguni nin ko super ninnu wulila deliko la voilà a kow ka ca quoi kɔlɔlɔba de bi anw ka dɔ bɛ ne bolo mais a bɛ n'a fɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru la a tigi taara super dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo o b'a ni so i yɛrɛ don i tɔgɔ ni jamu Umar Bayloba Sikaso. Umar ka bɔ Sikaso. Voilà. Ayiwa Umar i ka ɲininkali ye jumɛn ye? Ne ta ye foli ye. Foli? Voilà, parce que ne tɛ k'i lamɛn longo longo wa. O diyara n ye. Voilà, Ala ka bolo bɛ baara la. Amina yarabi. Ala k'an laban ɲɛ. Amina yarabi. Merci beaucoup. Voilà. Ne ka ɲininkali ye min ye o ye Bamakɔ kɔnɔna na yan aw bɛ taa jamanabaw kɔnɔ parking bɛ fɛnw b'aw bolo yen dɔw yɛrɛ bɛ ko Mali chauffeur jɔyɔrɔw i ye dɔ ye Jaminajo n ye wagati dɔ la an tun bɛ taa Senegal kosɛbɛ Sali u ka dugu dɔ bɛ yen n ye yɔrɔ dɔ ye yen o fana Mali mobili chauffeur tun bɛ to ka jɔ yan'u ka don dugu kɔnɔ mais munna o ɲɔgɔnna tɛ Bamakɔ dondaw la. Bon an bɛ an ka faamaw de ɲininka o la munna o ma o kɛ anw ye ka d'a kan an y'a ɲini sen ani bolo k'a ɲini cogoya bɛɛ pour que anw yɛrɛ bɛ se ka lafiya an bɛ se ka kisi hali jamanadenw ka menace ma an bɛ se ka kisi hali jamanadenw bɛna u yɛrɛ kasarali min kɛ an ka mobiliw la gidɔrɔndaw la an bɛ se ka kisi o ma. Parce que anw yɛrɛ ye jamana nin denw de ye minnu bɛna u yɛrɛ masiba an ka mobiliw la ni mun ma kɛ an balima i b'a sɔrɔ o bɛ kɛ an yɛrɛ frère dɔ ye parce que an bɛɛ ye kelen ye. Donc a bɛ n'a fɔ jamana wɛrɛw yɛrɛ bɛ fɛn dɔw ka aw ye ka tɛmɛ Mali yɛrɛ kan. Très bien jamana wɛrɛw yɛrɛ bɛ fɛn dɔw kɛ anw ye ka tɛmɛ Mali yɛrɛ kan i yɛrɛ b'a ye jamana wɛrɛw la n bɛ profiter ka o yɔrɔ fɔ ka tila k'ale jamana yɛrɛ fɔ koyi Ghana ni an kun taara Ghana i b'a ye e siɲɛ fɔlɔ ka se yen i bɛ tunu dugu kɔnɔ Ghana agent de b'i ye driver where you go u b'a f'i ɲɛna tɛ anglais la e bɛ ka taa mini sa e yɛrɛ b'i jɔ a bɛ kumaw falen a bɛ ɲɔgɔn faamuya n'i y'i ta yɔrɔ fɔ a ye a bɛ tila k'a ka moto de ta ou bien mobili ka bila i ɲɛ k'i guider ka dugu cɛ ci ka taa i bila pour que i bɛ taa i jɔyɔrɔ la i kan ka taa sira mun fɛ mais anw fɛ Bamakɔ yan ni étranger donna yan kana fili dɛ ni filila kabako don dɛ mɔgɔ tɛ yen agent yɛrɛ b'a ye i bɛ fɛ ka taa sira dɔ fɛ sira mun ma ɲi yanni u k'i kunbɛn u b'a to yen fɔlɔ fɔ e ka taa ka sɔrɔ ka taa i kunbɛn bon a dɔw yɛrɛ étranger ninnu dɔw b'anw yɛrɛ wele an bɛ maloya ba sɔrɔ parce que anw b'a ye anw lafiyalen bɛ olu fɛ yen cogoya min na o tɛ yan bon ni olu ma o lafiya ɲɔgɔn sɔrɔ anw fɛ yan anw de tɛ se ka an kun kɔrɔta o cɛ la ka d'a kan syndicats bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dɔn Afrique de l'Ouest syndicats bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn baara ɲɔgɔnya b'an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ an b'u kungo ka chauffeurs kungo ɲɛnabɔ yan cogoya min na n'an fana taw b'u fɛ yen an b'u wele u bɛ wulikajɔw kɛ a kow la ten mais an kɔni bɛ an ka faamaw wele yan yɔrɔ la an ka premier ministre n'o ye Madina ye ayiwa ka fara DG kan n'o ye Mamadou So ye ka fara CNTR président kan n'o ye Bani Isufu ye ko Mali chauffeur ko u mago bɛ parking na ko gidɔrɔndala jɔ in ayiwa vraiment a kɛmɛ ka anw yɛrɛ degun kosɛbɛ. ne ko super waati ninnu na ni attaque ni fɛn ninnu kɛra aw bɛ kɛ cogo di de. Bon waati ninnu na ni attaque ni surtout min laban kɛra le 17 Bamakɔ yan le 17 septembre Bamakɔ yan a y'aw yɛrɛ kɛ cogo di. Bon o ti chauffeuria dɔrɔn ye o kɔni ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen de yuguyugu o tɛ chauffeur dɔrɔn ye mais n'i ko attaque mun bɛ kɛ dugu kɔfɛ sirakun na bon an b'a fɔ o yɔrɔ la ni an ka lakana tigilamɔgɔw bɔra yen n'o ye sɔrɔdasiw ni donsow ye o troisième personnalité ko o jɔnjɔn bɛ ta ka di chauffeurw ma awɔ aw fana b'aw jeni yɔrɔ fɛ awɔ parce que anw bi attaque mun sɔrɔ sirakun na tu peux pas imaginer i t'a mɛn ko attaque kɛla yɔrɔ si n'a ma fɔ ko u ye chauffeurw de lajɔ sabula mɔgɔ ninnu tɛ sɔrɔ ni chauffeurw tɛ i m'a faamu bon
alhamdulilayi an bɛ an ka finitigiw fo yan yɔrɔ la ka da kan o fana bɛ an lamɛn an ka information bɛ passer cogoya mun na an yɛrɛ de bi o cogoyaw dɔn sirakow na chauffeur mana fɛn minnu ye n'a man ɲi n'o tɛmɛna an ka sira fɛ an fana kan ka da minnu kɔngɔ joona k'a fɔ nin yɔrɔ in bɛ tan nin yɔrɔ in bɛ tan o siraw bɛ an fana bolo voilà dɔ bɛ nɛgɛjuru la an k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo. salamaleykum tuguni Kasum. aleykum salaam i seginna ka na. Walayi n seginna ka na parce que question dɔ bɛ yen fo n ka poser parce que n tɛ ka se ka lafiya n kunkolo la quoi. En fait olu bɛna to tan fo ka taa se waati jumɛn ma parce que u tɛ an bolo u tɛ foyi la u tɛ contrat t'u cɛ foyi f'u cɛ olu bɛna se ka to tan cogo di parce que a yɛrɛ ka kuma la k'u bɛ appel lancer Mali autorité ma gouvernement ni président d'assemblée ni fɛn ninnu. Moi je crois que syndicat de b'u bolo. En fait olu ka syndicat sigiko ye jumɛn ye sisan nafa jumɛn de bɛ syndicat la olu fɛ yen. Parce que ale ka kuma la ko n'u ko k'u bɛ action kɛ kuma o kuma ko jamana mɔgɔw b'u deli jamana mɔgɔ jumɛn b'u deli est ce que problème b'olu da la problème tɛ ka résoudre hali bi action bɛ sen na ni u ka syndicat ka wuli k'u jɔ u kan ka baara min kɛ u kan k'o kɛ hali n'u bɛ baara de bila u kan k'o kɛ parce que chef de famille de don dutigiw de don olu fana tɛ se k'u si kɛ nin position na u tɛ se k'u si kɛ nin position na u taara Burukina ni fɛn ninnu i ye sali min fɔ ne yɛrɛ tun bɛ sali u bɛ dugu minnu na u bɛ taa dugu min na Gana ni Sénégal ninnu na u b'olu ka position dɔn olu ka syndicat bɛ ka baara min kɛ u b'o dɔn mais n'a fɔra ko an ka Mali syndicat sigilen bɛ yen problème ba min bɛ yen 90% des problèmes u tɛ k'u da mɔgɔw la ça veut dire que u ka syndicat ça ne sert à rien o ye ne ka hakilina ye quoi gouvernement sen tɛ nin na premier ministre sen tɛ nin na mɔgɔ si sen tɛ nin na syndicat de kan k'u jɔ o jɔyɔrɔ la même s'il faut n'u bɛ baara de bila Mali autorité k'a dɔn maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ k'u digilen don u ka solution ɲini u ka problème na mais à chaque fois n'u ko k'u bɛ problème kɛ a ka fɔ la k'u b'u deli u b'u deli pour quelle raison o ye ne ka hakilina ye quoi. ayiwa a bɛ n'i jaabi. voilà. k'u b'aw deli k'u. ok an bɛ an balimakɛ an b'a fo kosɛbɛ a ye mun fɔ bɛɛ ni i ka tiɲɛ don bɛɛ ni i ka tiɲɛ don. Syndicat ye fɛn dɔ ye syndicat bɛ laɲiniw de kɛ fɔlɔ voilà i bɛ laɲini de kɛ ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma anw mago bɛ nin na ni degun bɛ anw kan a bɛ se ka wuli cogoya min na ni aw ye o laɲiniw kɛ aw ka doléances donnen kɔfɛ ni u sera ka hakɛ mun ta o la o bɛ di aw ma aw bɛ wuli ni o ye ka na o ɲɛfɔ a kɔmɔgɔw ye mais siga mun ka bɔ an balimakɛ la pewu mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ yen a filɛ ka ɲininkali mun kɛ ko o de bi i da don nin ko in na pour que Mali chauffeurs ka se ka bénéficier syndicats sera a bɛɛ lajɛlen ma message dɔ de bi ka passer nin ye o. Voilà message dɔ de bi ka passer nin ye nin fana b'a la pour que o fana ka dɔn k'a fɔ ko diɲɛmɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ ko nin degun in bi an kan o la hali ni anw wulila ko an bɛna ko dɔ kɛ mɔgɔw n'a dɔn k'a fɔ nin mɔgɔw ninnu bi ka nin kɛ nin de kama parce que anw ka grève caman bɛ yen arrêt caman bɛ yen i b'a sɔrɔ jamana den fanba ti a kun yɛrɛ dɔn a bɛ fɔ de ko ninnu wulila u ka ko fɛ i bɛ bali ka o de mɛn donc nin message min lancé tɔw filɛ nin ye ni mɔgɔw nana mɛn chauffeur ka secteur kɔnɔ nin ko in bɛ yen mɔgɔw n'a dɔn k'a fɔ degun min b'u kan n'u bɔra k'a ɲɛfɔ o de kosɔn u bɛ ka nin kɛ voilà. ayiwa mais kumaɲɔgɔnya b'aw ni autorités ni ɲɔgɔn cɛ mais fɛn dɔw bɛ yen i yɛrɛ bɔra sisan ka mun fɔ n'o ye au moins ka stationnement kɛ yɔrɔ dɔw la i b'a dɔn k'a fɔ ko yanni attaque ka kɛ mɔgɔ caman tun y'a fɔ hakili b'a la k'a fɔ min ye commune 6 maire Boubacar Keita ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ aw ka kalo o kalo aw ni Madina bɛ fɛn min kɛ tan semaine de sécurité routière a y'a ka kuma bɛ boli o de kan a ko madame le ministre a bɛ ka fɛn fɛn kɛ a ye parking ɲini ne ka commune ne b'a dɔn accident fanba o ye gros porteurs donni a ye yɔrɔ yira anw yɛrɛ la anw commune 6 mairie yɛrɛ bɛ se ka taa yɔrɔ min dilan k'o di chauffeurs ma
bon olu n'a ɲɔgɔnnaw waleya minnu bɛ fɔ kuma o kuma est-ce que a ma se aw yɛrɛ fana k'o don aw ka syndicat ka laɲini na wa ni an ka ministre tulo b'an na a bɛ n dɔn a b'a dɔn k'a fɔ an y'a laɲini k'a fɛ siɲɛ 1 tɛ siɲɛ 2 tɛ wa fana fa yɛrɛ kun ye layidu di an ma ko ni Ala sɔnna a ma n bɛna parking ɲini aw ye nka ne yɛrɛ kun ko ten waatiw la a yɛrɛ kun bɛ déplacer dugu kɔnɔ ka na mobiliw jɔjɔlen lajɛ a bɛ syndicat wele a b'an wele an yɛrɛ bɛ déplacer an bɛ taa a b'a fɔ a y'a fɔ mobili ninnu ka wuli ka bɔ goudron na ka wuli ka bɔ yan un jour ne yɛrɛ ko a ma n ko madame la ministre n ko i yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ camion jɔlen filɛ e k'u ka wuli ka bɔ yan u bɛna taa min sisan u tɛ se ka don carré kɔnɔ u tɛ se ka don so kɔnɔ u tɛ se ka taa fan si fɛ u ka wuli u jɔlen filɛ u bɛ taa min mais n'i y'a sɔrɔ anw ye parking ko kuma min fɔ n'i y'a sɔrɔ o kun ɲɛnabɔlen don an b'u bɛɛ guider u bɛɛ bɛ taa jɔ yen et puis an b'an kumana parce que sisan u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka nin bɛɛ sigi sen kan yan'a ka taa kɛ kolo ko wɛrɛ la très bien o de ye a kana kɛ garabali mɔgɔ wulili ɲɔgɔnna ye a ye taa yan fɛ a y'a kɛ tan yan'a ka k'o ye dantigɛ ka kɛ Bamakɔ donna 4 bɛɛ la très bien nin kɛnɛ in o ye aw ta ye a bɛna na labɛn ka dilan ka ɲɛ parce que bi a se bɛ se ka kɛ u ye ala danna u bɛ mun minɛ u bolo n'u y'o don a la dɔɔni dɔɔni a bɛ se ka dɔ bɔ ko la o si tɛ a la kojugu ye o ni o yela la ayiwa an bɛ o kuma fana kɛ ni mun bɛ ko an na an b'o kuma fɔ u ye n b'a fɔ u bɛ mun minɛ u la yɛrɛ kɛ sariya yɛrɛ sira fɛ n y'a faamuya kosɛbɛ mɛnɛ n y'a faamuya n ko ni o fana kan ka kɛ o kuma fana bɛ kɛ o fana kan ka kɛ voilà o kuma bɛ kɛ mais super n'an wulila ka bɔ yan bi k'a sɔrɔ kuma kelen bɛ yen an da ma don o la mɔgɔw bɛ sɔn ka jigin ne yɛrɛ ni kuma dɔw bi yan ne tɛ se ka taa ka sɔrɔ ne ma olu fɔ dɛ voilà ne b'a daminɛ n ta la yanni k'i taw fɔ n bɛ fɛ k'a fɔ chauffeur ka degunba bi Bamakɔ yɛrɛ circulation na ne yɛrɛ min fɔra ne nin laban in na o ye k'a fɔ an ka circulation de circulation ko ne ka aw ɲininka aw minnu bɛ taa jamana wɛrɛw la k'anw ka circulation de circulation ko sugu bɛɛ b'a la k'o fana baara kan ka se ka kɛ aw minnu aw yɛrɛ dɔrɔn tɛ o mɔgɔ min fɛntigiw taxibolilaw sotaramabolilaw ko bolifɛn sugu bɛɛ sen 2 sen 4 a sugu bɛɛ bɛ anw ka circulation na ko est-ce que o fana t'an ka degun dɔ ye mɔgɔ caman de ye nin ɲininkali in kɛ ne na nin tile 2 in kɔnɔna na ko bolimafɛn sugu bɛɛ katakata n'o moto taxi o otoroni o so o fɛn o ko bɛɛ bɛ Bamakɔ kɔnɔna na ka circuler ko est-ce que o yɛrɛ bɛ baara nɔgɔya mɔgɔ bolo ko parce que ko aw minnu bɛ taa kɔ kan k'aw t'o ye jamana tɔw la o ko tɛ yan o ko tɛ dɛ k'a man ca komi yan ta dɛ bon comme mɔgɔ de ye ne ɲininka la u ye kangari d'an ye ko ni ma ɲininkali kɛ k'i hakilina di mɔgɔ min ye i ɲininka o la bon a tigi ni a ka raison fana don peut-être ale bɔla jamana mun na ale ye o jamana sira minnu boli bon ani ale bɛ sira minnu bolila an fɛ Bamakɔ yan i b'a sɔrɔ o tɛ kelen ye sinon mun bɛ an fɛ yan sugu bɛɛ sous région ninnu yɛrɛ la an yɛrɛ bɛ mobili boli ka taa yɔrɔ o yɔrɔ sugu bɛɛ in b'a bɛɛ la koyi awɔ sugu bɛɛ in b'a bɛɛ la a bɛɛ mais jamana dɔw capital siraw de fɛrɛlen bɛ ka tɛmɛ dɔw ta kan a sirabaw a Ghana taw fɛrɛlen don a b'u ye tele la a bɛ se ka kɛ i yɛrɛ sira ye kelen bon Sénégal fana Sénégal fana ta commencé ka fɛrɛ sa parce que olu ye péage bɔ u ka yɔrɔ la sinon waati tɛmɛna an ni président yɛrɛ tun bɛ embouteillage foroki ɲɔgɔn fɛ Sénégal ayiwa i yɛrɛ ko k'i fana tɛ se ka bɔ yan ka dɔw fɔ voilà parce que dekun dɔw bɛ yen nɔ an bɛ an da don o la k'o message passer halisa ne ko tiɲɛ yɛrɛ la o minisiri bɛ aw lamɛn nin na foyi tɛ bɔ a la de yan fɛn kɔni tɛ bɔ a la parce que ne ma min faamuya ONT visite technique permis ka taa se vignette ma stationnement nin bɛɛ lajɛlen ye chauffeur ye ani mobilitigiw kosɛbɛ n'i ye nin bɛɛ jateminɛ ko nin bɛɛ bɛ don jamana min kɔnɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen ko olu farisogo bɛ o baara kɛ ka o nafolo ladon jamana kɔnɔ hali gouvernement yɛrɛ kan k'a lajɛ kɔmasegin la olu ka se ka dɔ sɔrɔ gouvernement yɛrɛ fɛ fɔlɔ
yani an ka se gouvernement yɛrɛ ta ma fɔlɔ n bɛ k'o de fɔ voilà u ka hakɛ yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ gouvernement ka se ka fɛɛrɛ kɛ u ka bila o kɔnɔ komi olu bɛ u ti k'u ɲɛsin o ma walima fɛn dɔ bɛ ko in na super anw tɛ min kalama de dɛ ne kɔni sigilen filɛ est ce que mobilitigi tɛ gouvernement mɔgɔ yɛrɛ ye a ko kɔni anw yɛrɛ kan ka kɛ walima entreprise ninnu a ko sigasigana kɔni jɔnw fana ta ye fana jɔnw fana ka wari bɛ u la ko ninnu ɲininkaliw ka kɛ parce que n'a tɛ se ka ɲɛnabɔ aw ye gouvernement ye aw sigi kun ye ko ka sariya tile bɛɛ ma mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka hakɛ ma dafa o bɛ san caman kɛ date dɔw la suntobo la n'olu ko k'u bɛ wuli produit de bɛ kɛ olu kan société minnu don privé de don privé ninnu n'olu ta tɛ gouvernement ta ou bien ni gouvernement ninnu tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ munna olu b'u da olu kɔ kan ka nin kɛ point d'interrogation des fois anw bɛ an yɛrɛ ɲininka o voilà anw b'an yɛrɛ ɲininka ni anw ka hakɛ de ye an kan ka ɲini a tɛ ka sɔrɔ mun na a kan ka taa ɲini mɔgɔ minnu fɛ minnu kan ka a ko fɛngɛ pour que a bɛ appliquer munna o tɛ k'a kɛ o tuma na u ni an ka patron ninnu u bɛ ɲɔgɔn kalama de wa u bɛ baara de la ɲɔgɔn bolo wa waati dɔrɔn an yɛrɛ bɛ nin question ninnu poser an yɛrɛ kunna parce que mɔgɔ mana nin mɛn hali ni y'an balimakɛ dimina sa ka fɔ ko syndicat tɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la parce que ale bolo u mana wuli ka sababu a bɛ sɔn sɔɔni ale t'a faamu n'i bɛ Mali kɔnɔ yan dimanche tɛmɛnen super magistrat minnu taara retraite la u ka gɛrɛn u ye ne wele u ko ne ma ko kiiritigɛ kun ka di olu ye k'a kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan cɛkɔrɔba kelen ko ma ko e ye dɔ minɛ k'a bila kaso la i furumuso i nalen so o de b'a kanti ma ko bi kɔni e tɛ si yan oui i tilalen ka kiiri tigɛ k'a ban pewu k'a tigi kɔnani i muso de b'a o f'i ɲɛna walima i maloma mɔgɔ dɔ b'i wele k'a fɛn dɔ sari jamana in fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔw t'olu kalama mais adamadenw ka hakɛ o ɲinini na jamana fana kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ de la minimum ye o de ye aw ye dutigi ye aw ye muso b'aw bolo denw b'aw bolo hali n'o o t'aw bolo aw yɛrɛ fana bɛ baara de kɛ a bɛ dɔw yɛrɛ ka luwanse la dɔw bɛ fɛn dɔw la degun bɛ dɔw kan nin bɛɛ la e tɛ sara o ka bɛn tiɲɛ ma i bɛ bana i bɛ gɛn i bɛ tila ka taa maɲuman ko kɛ fana n'i bilara mission fana na o fana degun bɛ k'i kan wali jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ tila tuguni k'aw minɛ k'aw bila kaso la tiɲɛ na an k'a lajɛ sa a ka ca dɛ a ka ca wala a ka ca mais ne yɛrɛ b'a ɲini jamanakuntigi fɛ dɛ a k'a sigi ani chauffeur k'a ta ɲɔgɔn da kuma de y'o ye wa anw yɛrɛ a ko tiɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min très bien a k'a lajɛ mɔgɔ joli bɛ nin baara in na voilà a bɛ se ka nafa joli ladon parce que hali n'i ye aw ka sara ninnu yɛlɛ dɔ bɛ taa jamana kun o jagoya ye kɛ voilà donc gouvernement k'a sigi k'o fana jate kɛ président yɛrɛ kan ka sɔn yɛrɛ a n'aw ka sigi yɛrɛ aw k'a ta ɲɔgɔn da problème jumɛn b'aw da la aw bɛ mankan na don o don mun de bɛ yen ka kɛ ni a yɛrɛ ka kumakanw ye parce que maliyɛn ma fisa ni maliyɛn ye dɔw ko ko olu ka hakɛw de don donc président kan ka sɔn bi a n'aw ka kuma walima a ka maa ɲini min bɛ compte rendu fidèle k'a ye a ka filmer bɛɛ k'a ye k'a fɔ syndicat n'a tigi sigira u ye nin basakili ci bɛɛ y'a mɛn k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ jamana in kɔnɔ o ka se ka ɲɛ sɔrɔ parce que tant que o tɛ ne tɛ ɲɛnabɔ cogo la quoi a ɲɛnabɔ man di dɛ ɲɛnabɔ man di parce que i bɛ fɛn dɔw mɛn n'i ye recherche kɛ e ka émission ye labɛnni hukumu kɔnɔna ne ye fɛn dɔw mɛn walahi super n tɛ se ka Kasimu an bɛ fɛn fɛn fɔ yan nɔ anw tɛ k'a fɔ ko a fɔla anw ɲɛna dɛ ayi aw kɔni n'aw tɛ kelen ye anw yɛrɛ de ye a bolibagaw ye a bɛ kɛ anw yɛrɛ de la aw b'a la aw b'a kɔnɔ bon i filɛ ka nin message min fɔ nin ye i b'a ye a ka di an ye i y'a fɔ cogoya min na a ka kɛ ten wa n'a bɛ kɛ ten mɔgɔ kana taa kuma anw place la quoi aw yɛrɛ de bɛ taa très généralement i b'a ye anw yɛrɛ kunkanko kuma chauffeur kunkanko kuma mɔgɔ wɛrɛw de bɛ taa kuma olu place la bureau kɔnɔ mɔgɔw awɔ olu tɛ se ka kuma chauffeur place la o non chauffeur de kan ka wele ka taa u yɛrɛ ɲininka u ka degun na donc u b'a ɲɛfɔ ni e ye chauffeur ka patron wele ka taa ko degun chauffeur kan ko ka taa o ɲɛfɔ ale tɛ taa o ale tɛ mobili boli a bɛ taa mun kɔni fɔ kɔni ale bɛ taa mun fɔ hali a bɛ na mobili minɛ a t'o yɛrɛ boli voilà a bɛ taa faama yɛrɛ lamɛn mobili minɛ a t'o boli hali o degun a t'o dɔn kuma tɛ fɛn wɛrɛ ma super an ye dɔ kɛ jɔ kuma dɔ bɛ yen ni dama maga o la yan nɔ Kasimu a ma ɲi dɛ a b'i bolo voilà an bɛna an ka secteur kɔnɔ halisa
n'o ye routier ka côté toujours n'a fɔra routier o ye camion ba ninnu bolibagaw de ye a b'a fɔ ne ma routier voilà mais i b'a sɔrɔ dɔw b'u yɛrɛ ye parti dɔw fɛ dɔw b'u yɛrɛ ye parti dɔw fɛ o bɛ dépend voilà o bɛ dépend mobili yɛrɛ cogoya la carrosserie ani citerne Kassim citerne ka côté la ko dɔ fana bɛ yen ni da ma don o fana na k'o walawala jamana faamaw k'o mɛn pétrolier fana ka o mɛn ni solution mun bɛ ɲini o la o solution ka ɲini u ka tiɲɛ ni nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na parce que a ko mankan dan tɛ wa a mankan a bɛna sɔn ka wuli sabula a tɛ se ka continuer ten o ye jumɛn ye i b'a ye Mali de kɔnɔ transporteur bɛ taa a ka mobili san citerne ka tila ka taa wari bɔ ka taa n'a ye métal soudan na ka taa juger ka jugeage ka a la jugeage ye kifu mun bɛ citerne kifu ka taa n'a ye ka taa kifu in mesurer k'a lajɛ produit quantité joli bɛ se ka don nin kifu kɔnɔ o kifu dɔw bɛ yen citerne baaraw la dɔw bɛ 45 000 ta dɔw bɛ 55 000 ta ainsi de suite capacité bɛɛ b'a la voilà capacité bɛ ɲɔgɔn ɲɛ mobilitigi de bɛ wari bɔ kuma lamɛn ka ɲɛ dɛ a yɛrɛ kun ka taa jugeage kɛ o jugeage a bi o carnet ta k'o de di chauffeur kɛ ma wari de sarala ka jugeage kɛ dɛ o carnet de bɛ ta ka di chauffeur kɛ ma ko nin ye 45 000 ye e ka mobili capacité complète bi bɛn 45 000 de ma ou bien 55 000 litres de ma o jugelen métal soudan fana bɛ carnet mun d'o ma a fɛn bɛɛ détaillé bɛ o kɔnɔ n'i ye carburant kɛ kifu in kɔnɔ n'a sera nin niveau ma o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko 45 000 de don ou bien 55 000 mobilitigi de b'a kunna wari ta k'a don o la k'o di chauffeur kɛ ma ka tila k'a labila k'a bila ka taa jamana kɔ kan taa n ka carburant ta ka na ou bien taa karimasina ka carburant ta ka na transport la bon ni e sera dépôt la e fana bɛ o jugage kelen de ta ka taa o di dépôt la wa dépôt fana bɛ e chargé à travers de ça ni o papier nin ye métal soudan jugage kɛlaw ye mun di e ma crée mun di e ma mesure mun yira k'a fɔ ni produit sera nin ma o ye quantité dafalen ye dépôt fana bɛ e chargé ni o de ye k'o papier kɛ k'o di chauffeur kɛ ma n'o dila chauffeur kɛ ma e yɛrɛ b'a ye ka fɛngɛ kan ni charge la e yɛrɛ b'a ye 45 000 o de fɔla mais papier kan waati dɔw la i b'a ye produit tɛ kelen ye évaporation bɛ produit la olu bɛɛ lajɛlen détaillé don papier nin kan depuis i wulitɔ la a bɛ f'i ɲɛna destination kɔnɔna ni 45 000 don ne bɛ taa jigin i bɛ taa sɔrɔ waati dɔw la 300 b'a jɛn dɛ o de bɛ f'i ɲɛna voilà o bɛ a kɔnɔ ou bien 200 b'a jɛn dɛ jamana dɔw bɛ yen o bɛ se ka taa fo 1000 et quelques la dɔw bɛ se ka taa fo 700 et quelques la o bɛ papier kan mais ni e nana ka na doni jigin ni o mankan nin de yela a la dépôt yɛrɛ ye mun fɔ ni mobilitigi m'a fɔ e ka taa ale ka mun man gɛlɛn e ka taa o wari ɲini ka na a bɛ fɔ o wari ne bɛ o tigɛ i kunna o de bɛ kɛla kuma jan depuis Mali citerne ko commencé la o de bɛ a kɔnɔ kelen o ye o yɔrɔnin côté ye o ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye dépôt min e chargé ni i ka carnet de jugeage créé wa métal soudan ye mun d'i ma ni e nana doni kan ka jigin cogo di ne fɛ i bɛ taa o kelen de di parce que ma lamɛn dɛ e bɛ taa o kelen de di u bɛna u kan ka na ka na a mesurer ni o kelen de k'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ a dafalen don mais yan nɔ Mali la yan de i b'a ye doni jigiyɔrɔw la dépôt dɔw bɛ o la énergie b'a la mine d'or b'a la hali aéroport b'a la i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ de b'i ɲɛ u b'a fɔ o ma ko compteur e bɛ na n'i ka carnet mun ye e taara doni chargé ni mun ye ni e nana ni o ye u b'a fɔ k'u mago foyi den kelen ti o la o bɛ minɛ ka bila kɛrɛfɛ o bɛ na e ka mobili citerne produit u bɛ na brancher raccord dɔ de la o raccord ji bɛ tɛmɛ produit bɛ tɛmɛ cogo mun fɛ o fana bɛ taa tɛmɛ compteur dɔ fɛ o compteur de bɛ to ka chiffre marqué 1 2 3 4 ka taa
donc o bɛ taa ban waati min na n'o y'a sɔrɔ n'o banna n'o o compteur ye chiffre mun marqué u b'o de sɛbɛn k'o de e nana ni o de ye k'a sɔrɔ u m'a jauger e yɛrɛ kunna mankan mun b'i ye compteur la dɛ o de bɛ jate sisan o de b'i jate chauffeur kɛ kunna alors que doni taara ta ni mun ye o bɛ yen nɔ u b'a fɔ k'olu mago ti o la bon compteur nin dun compteur ye fɛn ye a bɛ se ka régler k'a avancer a bɛ se ka régler k'a reculer a bɛ se ka bila point na o bɛɛ bɛ compteur ko la mais chauffeur tɛ compteur dɔn ale bɛ mun dɔn ale ka patron ye mun di ale ma ale taara charger ni mun ye ale bɛ na n'o de ye ale kan ka jigin n'o de ye mais Mali la yan o de ti kɛ il faut que an k'a fɔ énergie b'a kɛ énergie la o b'a jigin ni compteur ye aéroport la compteur mine d'or la compteur wa o compteur ko kɛlɛ k'a fɔ an ti jigin compteur la n'i ma farati a ma i bɛ problème sɔrɔ ne yɛrɛ ye problème sɔrɔ la fo ka taa kaso la ko munna an ko mobili dɔw doni ninnu bɛ jigin compteur la problème bɛ wuli chauffeur da la mankan tɛ ka kɛ mankan bɛ ye mankan min ye o ye diyagoya de ye o mais jugeage a juge la ni mun ye ni i nana k'a juge chauffeur kɛ kunna n'i b'i ka carburant jigin cogoya min na o ye e kungo de chauffeur kɛ nana n'a ye e k'a ka carnet minɛ métal soudain ye mun fɔ i k'a jauger ten ni mun b'a jɛn o da dɔnnen don e ta de kɛra i ka produit ye sisan a fɔra ko nin de b'a kɔnɔ n'i bɛna jigin 20 litres de la chauffeur kɛ ka foyi t'o la ale kɔni nana ni a ye i b'a jigin i ka kifu de kɔnɔ chauffeur kɛ ka foyi t'o la i b'a jigin mine de la i b'a jigin mun na o b'a fɔ de ko a tɛ jigin o la ko fo ka taa jigin compteur la compteur ko in ye problème cɛjuguba de ye hali i b'a mɛn o dekun yɛrɛ ka bon Citroën ko milieu la kojugu hali i b'a mɛn o da k'a fɔ chauffeur ye zo de ye n ka produit feere produit ma feere dɛ a nɔ de filɛ kivu ko in de don compteur ko in de don kelen compteur ko in ka bɔ yen o b'a fɔ fana ko ka doni jigin mini citerne na citerne kunkurunin na o ni compteur ko ta in bɛɛ ye kelen e bɛ na n'i ka doni ye non ale t'a sama e bɛ na n'i ka doni ye au lieu de u k'a jauger e kunna k'a lajɛ métal soudain ye carnet mun di e ma ni e taara charger ni o ye dépôt la dépôt y'a d'e ma e nana n'a ye an bɛna mesurer k'a lajɛ a bɛ cogo di o t'o kɛ dɛ o bɛ na ni citerne fitininw de kan'a jɔ k'a yɛlɛma o kɔnɔ ka taa jauger olu kɔnɔ e dun t'i ɲɛ dɔn olu ka jugeage ko la fɛn o fɛn mana ye la k'o mangɛlɛ a bɛ fɔ ko citerne tigi chauffeur kɛ k'o de nɔ don parce que ale de taara a ta parce que o de taara ta ka na a ka papier min na a chargera n'o tɛ lajɛ o yɔrɔ la o tɛ lajɛ o mago foyi tɛ carnet de jugeage la mais dépôt kɔnɔ i tɛ charger ni jugeage tɛ n'i ma papier yira foyi tɛ k'i kun foyi tɛ k'i kunna wa hali n'a date banna o t'i charger mais e b'o de charger ka na o bɛna ban o de la e bolo Bamakɔ yan ko fo k'a jigin compteur de la wa n'o y'a jigin ni mun y'a manqué a bɛ fɔ ko e de ka o sara an b'a ye jamana nin kɔnɔ chauffeur dɔw bɛ t'u ka moto feere ka taa wari di pétrolier ma walahi nin ko in kama ne yɛrɛ delila ka chauffeur ye a ka dugukolo papier b'a bolo a bɛ taa bila garantie la ko mankan juru b'a la a ka doni jiginna compteur la n'a ma taa wari sara k'a bɛ bɔ baara la a bɛ to dugukolo a bɛ taa papier de da garantie la ka juru ta ka taa di an ma nin ɲɛfɔ minisiri ye wa n ko bɛɛ b'a kalama mɔgɔ mɔgɔ bɛ transport da bɛ transport kunkanko kuma na i bɛ nin yɔrɔ kalama Mali kɔni kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen i da bɛ transport kunkanko kuma na i bɛ nin yɔrɔ ninnu kalama en tant que ninnu ma bɔ a kɔnɔ lafiya ti na quoi fo ninnu ka bɔ yen di wa a compteur ko an kɔni bɛ jamana ɲɛmɔgɔ an bɛ kuma u fɛ u ka fu siri a dan na n'u ma fu siri a dan na kɔni an bɛna wuli an bɛna wuli cogo di an bɛna ban ka doniw de jigi an b'a fɔ a tɛ jigin fa ka juger an kunna an kɔni tɛ se dɔwɛrɛ la an taara ta ni mun ye an b'a fɔ a tɛ jigin dɛ mais an taara ta ni mun ye u ka o lajɛ u ka o juger k'a jigin ni mun yela o la o de ye anw nɔ ye parce que o ye aw y'a ta ni kan min ye voilà papier min dira ma n'o kan ye mankan bɛ se ka jate o la évaporation ni fɛn fiɲɛ ni fɛn o dɔnnen don o de la a bɛɛ dɔnnen don o la o bɛɛ b'o kɔnɔna na o la ni fɛn yer'o kɔfɛ a bɛ se k'aw jɔ o kɔrɔ n bɛna kɔfɛ n bɛna papier dɔw fara ɲɔgɔn kan ka na d'i ma n bɛna ni Sénégal carburant bɛ ta cogoya min na n bɛna n'a papier copier ka na d'i ma dépôt b'a d'i ma cogoya min na évaporation minnu b'a la fɛn minnu b'a la e yɛrɛ b'a lajɛ n bɛna ni Côte d'Ivoire ta ye n bɛna ni Niger ta ye n bɛna d'i ma i b'a lajɛ différence min b'o ni ɲɔgɔn cɛ waati dɔ la produit dɔw bɛ bɔ Côte d'Ivoire i b'a sɔrɔ a évaporation mun kan ka ja ka ca 1000 ye
bon ni sera no mobility de b'a fɔ o 1000 mun tununa dɛ o mun y'a jɛn dɛ fo e de k'o sara ou bien i bɛ taa kaso la mais papier t'a yira k'a fɔ ko o jate papier b'a yira a bɛ papier kan wa fana chauffeur bɛ taa polisisow la nin bɛɛ kama polisiw b'u minɛ k'u datugu dɛ k'a sɔrɔ olu ka prévu bɛ ɲɔgɔn na dɛ kiiri tɛ yen min bɛ se k'o ɲɛnabɔ an bɛ taa n'a ye ka taa yira o la mais jamana nin fo jamanaw ɲɛmɔgɔw ani jamana sariyatigiw o fana k'a lajɛ ka don ko ninnu kɔnɔ ka cɛntigi ka cɛn di a ma ka jotigi ka jo di a ma i bɛ cɛn di dɔ ma waati dɔ la k'a sɔrɔ se yɛrɛ t'a ye koyi mais n'a ka cɛn b'a bolo a ka cɛn d'a ma quoi an mago bi o de la mais super i bɔra ka nin aspect min fɔ sisan nin bɛ siɲɛ wɛrɛ baro bɔ parce que évaporation ye nin fɛn in mina ne a papier ye hakili la dɔ da sera a ma kɔsa in na baro dɔ senfɛ baro min ni o kɛra Mali Niger ani Togo carburant taliko la parce que wɔlɔfɔw ni an ka douane mɔgɔw ye baro sigi dɔ kɛ Lomé ni ye douane directeur kun taara ye syndicat dɔ kɔni bɛ yen Togo ye o y'a kuma fɔ o ko ko u k'u hakili to min na Mali n'a bɛna carburant ta yan u k'a lajɛ a suma cogo ko sinon k'olu ka fana ka chauffeur sɛgɛnna nin ko in na kosɛbɛ mais cɛ ka kuma ta n'u ka kuma minɛ a la kaba ko don quoi a si ma kɔrɔ a ni si a ma se k'a tɔ ɲɛfɔ o a tɔ ɲɛfɔ man di dɛ ko heure sera des fois an yɛrɛ b'a ɲininka ko détail ye ko détail minnu na ko ni Mali mɔgɔw nana k'u bɛna olu approfondi kɔfɛ sisan i ka kuma de y'a yira ne na k'a fɔ ja ko in syndicaliste a b'a jɔ fɛ voilà a b'a jɔ fɛ ko ninnu kɔnɔ ka dun quoi kɔnɔ ka dun des fois an yɛrɛ b'a ɲininka mun na nin ko ninnu a kɛlɛ tɛ se ka kɛ mun n'a ti ban k'a fɔ ko bɔ ti k'a kalama bɔ k'a kalama mɔgɔ mɔgɔ da bɛ transport kunkanko kuma na an b'a kumaw donni ka se u bɛɛ lajɛlen ma pour que u ka se ka na don a ko kɔnɔ parce que waati dɔw la n'i ye anw ni an ka patron yɛrɛ to ɲɔgɔn na a tɛ ja dɛ a tɛ se ka ɲɛnabɔ oh voilà a tɛ se ka ɲɛnabɔ non parce que n'i y'a da olu ma jamana yɛrɛ kan ka dan sigi nin ko ninnu dɔw de la parce que jamanaden a bɛ tila ka jamanaden dɔw de tɔɲɔ pour que mɔgɔw fana bɛɛ ka lafiya ko la sinon n'a tora tan cogo la a tɛ ɲɛnabɔ an b'an profiter tuguni ka tila ka message wɛrɛ passer mun ye barɛmukura ko nin ye ne ko barɛmukura ko in halisa an bɛ o kuma na parce que an bɛ a kala kuma min na bɛ yɔrɔ bɛ ka fɛ barɛmukura ko la est ce que aw yɛrɛ ma kɛ problème ye aw yɛrɛ parce que aw de y'a ɲini oui an y'a laɲini mais aw y'a laɲini min kama a taara dilan aw kɔfɛ a taara dilan anw kɔfɛ fo ma kɛ a dabaliban ko fana ye an yɛrɛ ye an ka conseil malien de transport routier mɔgɔw wele k'olu ɲininka olu yɛrɛ ko k'olu ka dɔn foyi t'a la hali olu yɛrɛ t'a kalama a ma dilan u ɲɛna u da t'a la wa u t'a kalama anw ko an t'a reconni cogo min olu fana k'u t'a reconni ten a ma aw dun bɛ ka boli o an bɛ ka boli an bɛ ka boli ne an t'a reconni a message dɔ de don k'a passer parce que an b'a dɔn a kuma bɛ na na donc voilà a kuma bɛ na a kuma bɛ na o parce que chauffeur commencé don ka muruti chauffeur commencé don ka muruti bon ni murutili bi ka kɛ a bɛna caya de fo a kuma bɛna wuli bon ni message ninnu passer kun ye a ka dɔn k'a fɔ voilà an kɔni a ti anw arranger kelen secondo CMTR fana ko olu ti a kalama parce que fɛn fɛn bɛ yen ni anw y'a mɛn fɔlɔ an bɛ taa u fɛ an b'u ɲininka ou bien an bɛ lettre c'u ma ou bien an b'u wele parce que an delilen don n'o bɛ mun kalama a b'a fɔ wa nin bɛ tan nin bɛ tan nin bɛ tan mais olu yɛrɛ ko an ma k'olu t'a kalama wa fana u ma dan o ma dɛ u ko an ma fana k'u t'a reconni kuma bɛ yen di donc olu mun ye anw sanfɛ mɔgɔw olu m'a reconni yɔrɔ min na anw duguma mɔgɔw anw kɔni t'a reconni parce que a dekun ye anw de ta ye anw de sira ninnu bolibagaw ye wa anw de bɛ minɛ a la u k'a lajɛ kuma in bɛɛ kɛ kun de u k'a lajɛ yanni a kana kɛ ko dɔ ye yanni a kana kɛ ko dɔ ye o ti an si ka laɲini ye voilà u ka revoir joona mun bɛ bɛn bɛɛ lajɛlen ma k'a bila o minɛn kɔnɔ pour que an bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya cogoya min na. ayiwa an ka wagati banna ni ye heure 1 ni minute 30 min dira an ma an y'o ban pewu mais a ka di n ye siɲɛ wɛrɛ aw ka josage ko in barème ko in n bɛna ni a bɛɛ parce que
don nataw la kumaw bɛna tali kɛ nin la kosɛbɛ. ni ala ma basi wɛrɛ kɛ i bɛ weleli kɛ waati min o b'a sɔrɔ a bɛɛ labɛnnen don an bɛna n'a prévu bɛɛ ka na da e yɛrɛ ɲɛkɔrɔ diɲɛmɔgɔ k'a ye k'a dɔn k'a fɔ kuma in dɔrɔn tɛ a prévu yɛrɛ bɛ an bolo. ayiwa sisan ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo pour que an ka se ka baabu wuli. ok kumakuncɛ kuma na an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka a ɲɛfɔ jamana marabagaw ye ani anw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw i n'a fɔ n y'a fɔ kuma daminɛ na cogoya min na faama minnu bɛ anw ɲɛfɛ n'u da bɛ transport kɔnɔ kuma na halisa an bɛ u deli de u ka se ka u kɔfilɛ anw yɛrɛ ka secteur nin na a bɛ se ka dilan an bolo cogoya min na ni ka ɲɛ voilà parce que syndicat bɛ laɲini de kɛ laɲini kɔnɔ a bɛ delili fana kɛ ni olu si de ma se ka a ɲɛnabɔ a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye mun ti an si arranger bon an dun bɛ jamana kɔnɔ bi maa si ti a fɛ an ka taa o terrain ninnu ɲɔgɔnw kan voilà u k'a lajɛ k'u kɔfilɛ an ka secteur ninnu na an ye point minnu fɔ mun ye parking ko ye kelen ka fara tracasserie kan ka ɲɛɲini o la kosɛbɛ kosɛbɛ chauffeur ka compteur ko in ni municipal ni ko in fu bɛ se ka siri a dan na cogoya min na o ka o ɲɛɲini sabula a tɛna mɛn kɔni an bɛna fɔ ko anw tɛ jigin compteur la bilen parce que compteur la jigili a bɛ ka an se kungo ma a bɛ k'an lase kasɔrɔ don ma a bɛ k'an ka baaraw tiɲɛ an dun ye denbayatigiw de ye a kɔlɔlɔ fanga ka bon fo a tɛ se ka se a dan na donc an bɛna fɔ de ko an bɛna an yɛrɛ ɲini ka bɔ a kɔnɔ wajibi la bon ni fɛn mun sera wajibiya yɔrɔ ma i b'a ye o ko dɔw a kɔlɔlɔ dan tɛ an b'a fɔ ala k'an kisi o ma an ka faamaw ka u kɔfilɛ an na ni point ninnu na pour que o bɛ se ka bila nɔgɔya cogoya min na ani fana o bɛ se ka na ni sira o sira ye ka an dɛmɛ pour que anw bɛ se ka garanti cogoya min na an ka baaraw kɔnɔ transporteurs bɛ se ka chauffeurs déclarer cogoya min na n'o bɛ se ka INPS ni AMO ninnu bénéficier u ka an dɛmɛ o siraw kan i n'a fɔ an yɛrɛ bɛ ka u la démarcher cogoya min na n'an sela o ma u ka kow ta ba la pour que an ka mɔgɔw ka se ka a bénéficier donc an bɛ o laɲini de kɛ u fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ u kana a kuma bɛɛ kɛ fɔkabila ye awɔ parce que n'an sela o ma an kɔni an tɛ kuma gɛlɛman mɛn dɛ ayi an tɛ o mɛn fiyewu maa tɛ se ka kuma gɛlɛman fɔ nin na o an bɛ se o ma an bɛ se fɛn fɛn ma a bɛɛ bɛ kuma nugulen de fɔ an ye kumakan duman de fɔ an ye tellement que i yɛrɛ b'i content i b'a fɔ yanni nin kalo in kɔnɔ n ka sa kɔni ko dɔ bɛ kɛ a bɛ san kelen san fila da tuguni n'i ma segin ka se o ma fɛn ti bɔ a la bon ni aw wulila ka réagir cogo dɔ la u b'a fɔ ko u y'a daminɛ an bɛ kuma caman mɛn olu an bɛ lagosi sanfɛ cogoya min na an bɛ lagosi duguma ten alors que mɔgɔw t'a kun dɔn an ka réaction yɛrɛ bɛ kɛra kun kelen mun kama i y'a ye donc an kɔni an b'a ɲini o fɛ u ka se ka u kɔfilɛ an ka secteur la an ye point minnu souligner ka se ka a ko organiser ka ɲɛ pour que a bɛ kɛ lafiya bɔda ye an bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka foli belebeleba ta k'a di farafinna conducteur bɛɛ lajɛlen ma farafinna routier bɛɛ lajɛlen ko ala ka taa ni ka seginw nɔgɔya ala ka bɛɛ lajɛlen kisi siraba kan kasaraw tɔɔrɔ ma an bɛ tila ka dugawu kɛ tuguni ka tila ka foli belebeleba ta tuguni ka ɲɛsin fo Dakar port directeur ma a bɔla ka bonya mun kɛ kɔsan in na maliyɛn chauffeur minnu tola accident na corridor Bamako Dakar kan ko bonyaw yela banbatɔw somɔgɔw ko ka dugawu don kɛ u yɛrɛ ye ala k'u bolo mɛn u ka baara la ala ka u mɛn ka nin kɛ ko maliyɛn chauffeur bɛɛ lajɛlen bɛ u fo a tɛmɛna an ka ministre mun ka sira fɛ n'o ye Madina Sisoko ye ko ka foli di a ma DG so a bɛ fo ka se SEMTER président ma n'o ye Bani Isufu ye n'o olu minnu kɛra sababu ye ka anw wele an ka di an kɔmɔgɔw ma maliyɛn chauffeur ko ka foli di u bɛɛ lajɛlen ma ko ninnu kɛla ko k'a di yɔrɔ min na k'a bɛɛ sera se yɔrɔ la banbatɔ somɔgɔw a n'a ka denbaya k'a jalaw ye ko a k'a bɛnna u ma n ka foli di bɛɛ lajɛlen wasalam an yɛrɛ b'i fo an b'a dɔn k'a fɔ baara ma nɔgɔn ko balo kɛra cogo cogo a bɛna funa bɛ d'a tigi kɛrɛ la an b'i fo i Kulibali i nana an ka kɛnɛ kan dɔgɔkun tɛmɛnen i nana nin dɔgɔkun fana i nana n'Ala sɔnna a ma
n bɛ dugawu kɛ kalo kura ta o k'a sɔrɔ sɛbɛn fana caman labɛnna mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ nin ko in na bamananw ko ten dɔɔni dɔɔni tɛ tɔ to foyi la n'Ala sɔnna a ma an ka laɲini a bɛ sabati parce que an b'a dɔn a tɛna bi tulo kɔnɔ tulo mun tɛna se ka an lamɛn k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an balimakɛ fana bɛ yan n'o ye secrétaire général adjoint ye Siri Modibo Kane ale ye dilika ye dilika don marabu karamɔgɔ tɔma don an b'a fana fo parce que baara ma nɔgɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ciw de bila ka na anw ka kumaso kɔnɔ ka na nin su in ɲɛnamaya an b'aw fo o la Falaye Keyita tun bɛ yan k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ bɛɛ bɛ se k'a ye cogo min ye Keba Jalo ale fana tun bɛ yan an ka radio partenaires Mali kɔnɔna na an b'a bɛɛ lajɛlen fo radio minnu bɛ Kucala Segu San ka taa se Sikaso ma Menakakaw k'u fana sera k'an sɔrɔli daminɛ Kidali kɔni olu bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔ kan fɔlɔ radio tɛ Kidali dugu kɔnɔna nin waati in na n'a bɔra radio Mali la donc an bɛ dugawu kɛ sa Kidali radio Tisdasi a ɲɛmaa ka wuli ka jɔ kɛ Kuyate yaasa baara ka se ka daminɛ sabula armée segira ka ban o b'a to an bɛ sɔrɔ yen fana n tɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ radio minnu sɔgɔlen nana an b'u bɛɛ lajɛlen fo Sikasokaw n'Ala sɔnna a ma an bɛ labɛn na an ye layidu ta ni école ta kɔni sera ka fori an na se aw ma sabula olu ye weleli kɛ ka weleli kɛ fo an ka taa émission kelen sigi Sikaso baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Falaye k'i fo i Keyita Keba Jalo min ye kan ye ka